Sanangadinya mawasuandi angu tewale file folo. Sanangadinya mawasuandi angu tewale kola jade. Ayamuneke jamana ye, afaso ye, kabilaro, sigidala, parayorola. Yana ngandianya mugo uswandi ku angu kewale korola je uye mungu fasoye uye mungu ka kabila ye uye mungu ka jamana ye ka ubela jelenfo ka awol nyando chebawbe musobawbe nu joro nu blalala ba jamana ye ambe korola ngona ambe poala amba irola ka fo radio somunu sogololo ndo anani watela ambe foludu bela jelema radio genye ka ube radio ube fana ka ufe anga folugu ye radio dafina fana be fana ulube ka anname usogololo ndo anani watela anga folube fana ka ubela jele ka radio la voix du bango obe joila kaufe anga foli be joila kau bela jele ko ni soma jaja bari ambale fo radio futala radio seko obe kai ulu fana sogololo ndo nanu watila mbu be fo ko wala nyando nun togo ini soma prince ki fo ki barkada maw maban la me radio in kan nanye foli ke ambe foli damne directeur la na ka sababu ya debatu bi amenya mon soro ka kuma mali kɔnɔna na maaw ka se ka hakilinantaw dɔn kosɛbɛ an bɛ se ka hakilinantaw fɔ cogo min o kɔrɔta ye k'a fɔ an de b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan ayi dɛ an bɛ na an ka dɔn ka hakilinanta fɔ maaw k'an to n ka dɔn ko hakili jagabɔ kama donc o kɔnɔna na bɛɛ b'i ta fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na n'an ye foli kɛ n ka dɔn ko ka directeur fo k'a ka denbaya fɔ Bamakɔ ani Paris ka yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n ka taa ka fari ɲininkali kɛ ka tila ka dugawu kɛ denbaya ye ka ni an balimamuso n ka dɔn ko fo n'o ye technicien baraba ye awo ye n ka dɔn ka n'a ka denbaya k'a fo ka barikada an balimamuso filaw n ka dɔn min bɛ radio régie na ko bɛɛ ɲɛnabɔ k'olu fo k'o barikada n kɔrɔkɛ fari man d'a la dɔɔni dugu la n bɛ n ka dugawu kɛ ka Ala subahanahu wa taala deli n ka dɔn a k'a kɛ fiɲɛ bɔda ye k'a d'a ma pour que a ka se ka kɛnɛya sɔrɔ n ka dɔn a ka continuer ka maliyɛnw denw kunnafoni ya rabbi nɔgɔya kɛra ko k'a bɛna dimanche ye très bien ko fantala ye jɛgɛwusu ni jɛgɛwusu dira ma ni mura ninnu tɛmɛna donc a bɛ reposer dɔɔni parce que n ka donc ni si sera yɔrɔ dɔ la n ka donc fo bɛ fɔ repos ka kɛ don o don denmisɛnnin ninnu bɛ min kɛ an bɛ se k'o pangawoligi kɛ don o don parce que farikolo tɛna sɔn o ma donc n'an ye foli kɛ ne bɛ n baw bɛɛ lajɛlen fo n'o lisi bɛ e yɛrɛ bolo k'a daminɛ Bafanta la madame Mayiga Bafanta n ka donc k'o fo i Sangare n ka donc n'an y'o fo ka ban n ka cɛkɔrɔba ninnu n ka donc ani an ka Hayidara Buguba la ni foli lase ma n'an ye foli lase ka madame Dumbuya fo n ka da Buguba la ka foli lase n ka donc an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye maa o maa b'an lamɛn n'an y'o fo parce que émission laban na foli tɔw bɛ kɛ n'an ye foli lase o bɛɛ ma k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'aw ni sɔgɔma ka bɛɛ don kiramanton na ka dugawu kɛ jamanadenw bɛɛ ye Ala ka jamana in basigi ye juma ye n ka tɛ donc Ala ka juma hɛrɛ dan anw bɛɛ lajɛlen taabaw Ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen muso tɔw n ka donc k'a daminɛ Lɔbɔ la k'o fo k'o barikada k'a dɛsɛ Asan Tarawele ma n'o ye Sumala muso ye k'o fo k'o barikada ka dugawu kɛ n ka jamana ye ka dugawu k'an yɛrɛ ye merci beaucoup awa nun togo bi sɔgɔmada na kutuba an bɛna boli fɛn min kan kutuba bɛna sigi bɛ boli fɔlɔ lakanabaliya ni bɛ ne da dɔ la ko dɔɔni fɔ an ɲɛna ani fɛn min ye an ka premier ministre ale kɔni ani politique mɔgɔw ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye i bɛna hakilina dɔw kan ani conférence de presse min ni M5RFP y'a kɛ ayiwa kuma minnu fɛn minnu bɔra o kɔnɔna na i bɛna o fana da an tulo kan ani bɛna fɔ ka taa se i bɛ hakilila di session de comité de suivi min ni o taara n'o bɛ accord de l'Alger n'u taara fɛn kɛ Kidal ayiwa i bɛna hakilina dɔw kan ka taa se ɲininkali caman bɛ yen bi kutuba kɔnɔna na an bɛna an da don minnu na an da bɛ taa se fo feuille de route ma ka taa bila fo fɛn min ye miliyari 1,230 min ni ayiwa a tununa n'o ye armée ka fɛngɛ ye i bɛ ne da dɔ la ani INPS kɔnɔ fana fɛn caman bɛ yen k'o ye magu ye ani o kɔni o ɲɔɲalen don INPS kɔnɔna na ka taa bila fo Arabie Saoudite ye mobili 80 min di ayiwa jamana ɲɛmaakɔrɔ ma n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye ayiwa i bɛ ne da don bɛɛ lajɛlen la ka taa se fo fɛn min ye an ka i ka cɛ Nina ko la
carte nina a président do bien ale bina ida do o kuma na ka wala anye ni fa ye siga fo ala sona inshallah awa no to kamta ni la kana bale jona kadam ne la kana yela ni jamana jatimne ni tli damane na ni kalo dongo de semaine kono na nyon so ngat donc am mali la kana baliya ta ngat donc ka la fo mawi ngata ka hakil na umbo o konna na ni jatimne ngata amba damne marabara yoro chamana fo kana sebi ngata bara mbikela gawo marala ngata donc jatimne kera ka fo mardi do no e février kalo tli kononton yi 4h du matin en dogoni ni do korke do maga nga donc no ye journaliste maison de la presse là no ye promoteur ngata ak korke ngata no arfu mako ablay kone akademba ablay kone ngata donc no o ye maga korke donc so ma jona 4h du matin ngata ka du kono akademba na muso nyena ngata mawdo na ka mugu ciala donc ya fa yoroni keli donc ala na ka ke ngata donc o du sadie ngata donc ado fo mima ko mosquée mosquée koyet nga donc a dina jabe kera nga donc seli kera la katabla ka so labana o kera mardi do jatimine kera ka fo bure nga donc aussi attaque do kera alpha groupe autodéfense na kera temera no kera le 11 février donc o kera vers 18h nga donc ma do manana moto la ka nyini kanyini ka attaque do ke o konna na nga donc o kelen turo a kono na mami na moto nani o yo minewla ani nga donc mi na nga do utla ka nga da sira nyini ka boli ani jatimne ke douanza mara konna na donc exactement le mercredi 10 février vers 7h du matin anya ye ka fo douanza no ye ministre kanya ni togole o deba konna na o tara doni ngata voiture piézée ka do konna na ngata maw dalendo ka sunu ko wati mi konna na donc ma ta na ma muga ani kelen olu banana kosobe mo wolonvla ngata kara bana ko jugu ye ngata donc ami do ke ngata donc ala ka ngata donc ke no kana jugu ala ko kene na nya jatimne ke toujours ka o marala jatimne kera ka fo kunu ani kuna sin ngata donc sofa ngata zo ngata donc o tara momli saba nyona ka fo ko bita dudo attaque du nunu ye ngata ya ye ka fo zone na tola o borka jo olu yere a donc ka fo beno ka yoro attaquer a kera ngata donc gawo ngata donc aba fo mi ma wa alza bandi aljanna bangu ade be sa fo ci wala aljanna bandi aljanna bangu ngat donc o quartier ko nana ka fora ngata ma bora ngata ale o lut sran ko jugo min ga duka nga attaquer o le mal facci san fela la ngata o bolla kuna sino o kara kunu o singa da su fela la ngata donc a bandi nun segla kana o le mal facci san fela la ngata donc o tlala ka bolla ngata donc o kara ga o mara ko nana gawo anya jatimine ke toujours mardi ma fla ngata donc ko lui terroriste mouvement ngata plateforme oluka vers midi ngata donc oluka obe yoro me joka sécurité ke ma fla ngata donc olu fonce la ko ne moto yi o ma hale anyini ka famya o ye mugu ci amogo fla la o yo shuta kana ngata donc gendarmerie la ngata donc o bara o kera mardi do jatimine kera ka fo aussi siga so marala tieni do kera ni semaine konnana précisément ngata donc mardi 8 deuxièmement 2021 à partir de 22h commissariat mimbe ngata donc kolanjeba anya ye ka fo barkaji kerai o do na ngata donc ka ala mine ngata ka ta ngata donc ka ka do akonna na ka chenunke ma kelen no ye policier o banana moto nani ngata donc o yo mine wala en même temps tirin konna anya jatimne ko na moto nan de la banani min kera aussi ngata donc ye malfa ngata donc na do fo ma ko mitrailleuse o wolon vla sunya gata noye jatimine kara ka fo aussi siga so mara la barkage kera le mardi 2 le mardi 2 à 22h mobile boto la kata siga so fanfe anye jatimine ke ka fo ma do bora pisole bo bolo mitrailleuse bo bolo o ye mobile nunu jongata ko o bloquer dugumi na fo ma ko kabula ani donyane donc no kara sika so mara la ngata donc moro warme mamin kun téléphone min bebe o ya demine mo la jatimine kera ka fo aussi toujours insécurité fanfait kay kuno 23h fanfait sera en quand même be abfo ma ngata donc ka sera ba en entre jangoute ani
dabeli bari ngan donc to no foli ngan donc agla dabeli bari o maraka dugu do donc mobli jo o la ngat 23h mobli war me ma o kunga donc ani téléphone be mo bolo o yo mine ka tan donc ni jatimne ke ni téléphone na insécurité la min kera o ni ambe fuli la se bela jeli ma ngat donc ka do ke halibi ka fo bara mi kera sécurité ma wula ngat donc bara mi kera aussi bankas marala précisément à Dialasogo commune wolonvla wolu farla nyonka ka accord signé ngata mi mbato kelew bi se ka dabla bankas marala a signé na a Dialasogo ngata commune jamani mbako no tori commune Dialasogo commune Lessaou commune ani wolu farla nyonka 7 communes wolu farla nyonka ka accord signé maintenant ni ngali mi ke est-ce que dozo ba kono est-ce que ngat donc ani flan no ngat donc wolu be ba kono mais mami yera ka fo mi accord signé flaw do ba kono ngat do no ba kono dafium ba kono nana mais ato mi ngani to mi ba kono nana wolu tarami donc ambe do de ke ala ka ga sababu ye kele nga se ka ba ni kono nana donc maintenant akon nana anyi jatim ne ke ka fo dugu de nyi ngat donc wa binani ani do binani awa bi duru fara ɲɔgɔn kan k'a di commission ma o ye mɔgɔ 10 sigi ko pour que baaraw ka se ka kɛ nka donc ne tile 2 na nin de kɛra Mali ana kɔkan dugu caman na intérieur kɔnɔna na insécurité yɔrɔ la. Awa n'o tɔgɔ an bɛ fɔ o kunnafoni na an bɛ taa ni fɛn min ye premier ministre ani parti politique ɲɛmaaw ye sigikafɔ min kɛ min bɔra kɔnɔna na hakilina jumɛn bolo i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛ o la wa. Parti politique ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye. An ye jateminɛ kɛ k'a fɔ bɛɛ sigilen don ka nin don de kɔnɔ a mɛnna ne ni e y'o fɔ radio la an ko premier ministre sigilen a k'a faamuya k'a fɔ a bilalen bɛ min kama a nalen maaw kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que politique ko la république ye hakilina min fɔ ale de kan ka politique ko ladon ale de kan k'a labɔ ça veut dire ale de kan ka kɛ ɲɛmaa ye min bɛ n ka gouvernement ka politique ko kuma fɔ n ka pour que lakana a ka se ka sabati pour que n ka bɛn ka se ka kɛ pour que jamanadenw ka se ka baara kɛ an ka se ka taa réforme na ni ye jateminɛ kɛ donc depuis a sigila a bɛ bureau in kɔnɔ ne ni e y'a kuma fɔ yan an ko il faut k'a ka bouger dɔɔni a ka bouger ka bɔ a ka fɛnkɛ la i b'a fɔ maa ba e tɛ mɔgɔ belebele n ka taa e mɔgɔ jalani ye mais e sigilen b'i ka bureau la yɛlɛmali ka gɛlɛn i ma or min don aujourd'hui transition ye min ye maa man kan ka sigi bureau la n ka taa k'a fɔ n ka taa ko min ka di k'i b'a kɛ i kan ka bɔ de ka taa sur le terrain parce que difficulté de bɛ yen et des gens doivent travailler nuit et jour pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na mais on l'a vu mobile on a vu il bouge pas on a vu donc il est timide il est dans son coin en gros ça montre donc ça veut dire l'incapacité de gérer le pays donc mais tile 2 an y'a bougé la dɔɔni Dadon a wuli cogo ɲɛna a bougé la dɔɔni mais c'est le président qui l'a fait bouger parce que mission min kɛra n ka donc faransi ka na n hakili a ye fɛn dɔw yɛlɛma parce que le problème c'est que olu bɛ min kɛ n ka donc o banna ka parti politique mɔgɔw rencontrer a diyara u ye a ma diya u ye c'est les hommes politiques qui vont faire de la politique c'est pas donc ça veut dire la société civile ce n'est pas donc les commerçants ce n'est pas les hommes d'affaires ce n'est pas des religieux qui vont faire de la politique politique d'abord an ka donc politique mɔgɔw de fɛ mɔgɔw b'o lagosi n ka to ye fɛn bɛɛ kɛ k'o lagosi an ko pour que n ka tɛ politique ka se ka kɛ n'i ye danbetigi n'i ye hɔrɔn ye n'i ye halala ye na politique la i k'i ka halalaya yira ye i k'i ka danbetigiya yira i k'i ka hɔrɔnya yira mais ka to kɛnɛma ka politique mɔgɔw lagosi k'a kɛ i n'a fɔ ko bɛ baara wɛrɛ la ce n'est pas digne ce n'est pas honnête donc il est important que mɔgɔw k'a faamuya quelle que soit la situation c'est la politique qui gère o de la a ye exemple a y'a faamuya k'a fɔ comme situation bɛɛ bloquélen don rien ne va parce que o ma min faamuya n'i y'a essayer k'i bɛ politique mɔgɔw kɛlɛ syndicat min bɛɛ bɛ yen ka taa a bɛɛ ye politique mɔgɔw de INT mɔgɔ politique mɔgɔw b'a kɔnɔ système politique mɔgɔw b'a kɔnɔ i bɛ politique i bɛ syndicat o syndicat ye en général c'est les hommes politiques qui les manipulent parce que aujourd'hui syndicat tɛ yen société civile tɛ yen les sociétés civiles au Mali c'est des hommes politiques qui sont derrière donc olu de b'o manipuler o b'o bila yɔrɔ min n'i y'a kɛ cogoya dɔ la o bɛ situation bloquée i bolo n'o ye situation bloquée n ka tɛ tu ne bouges pas aujourd'hui jamana bɛ position min na presque a bloquélen don foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ parce que aujourd'hui parce que min nana aussi c'est des gens qui n'ont pas d'expérience an y'a fɔ n ka taa an ko maa tɛ se ka ta ka kɛ ministre maa tɛ se ka ta ka kɛ CNT ɲɛmaa k'a sɔrɔ tu n'as pas d'expérience sortir de la rue i bɛ promenade la k'i ta n ka ta ka nana e t'a dɔn état bɛ fonctionner cogo di e t'a dɔn baara bɛ kɛ cogo min ni e y'o kɛ n ka taa i nana fɛn wɛrɛ nɔfɛ i nana ka wari de sɔrɔ k'o dun tu n'es pas venu n ka taa pour ce pays là mais o banna ko la n ka taa o ye cousin ta o ye terikɛw ta ka don aujourd'hui ils ont compris que le système est bloqué ils sont obligés de revenir parce que min na parti politique ka rencontre kɛra les partis politiques les ont dit clairement 18 mois min fɔra kelen tɛ fara
Kelenti Fraka. Pigni. Pigli. La communauté internationale, la France est derrière eux, bloc. Parce que Kelenti Fraka. L'Union européenne est bloc derrière eux. Kelenti Fraka. L'Union africaine dit Kelenti Fraka. C'est d'ailleurs que Kelenti Fraka. Donc c'est comme la France disait en son temps à Ibeka, je ne badine pas à la gente de Aya, je ne badine pas avec la date au niveau de forum. Donc les hommes politiques disent Kelenti Fraka, que vous voulez aller baraque, nata fait à baraque. Mais depuis on en a 4 mois, ils sont dans leur bureau, ils font rien. Il n'y a rien quand bara fouillé, même quand apaisement qu'on fait au niveau de la société civile, au niveau des travailleurs. Au niveau des baraton kera ka seyoro de là il y a un thème ka grève tuntike ni bara sera ka kayoro là syndicat ka grève. Mais le gars est curateur dans son bureau nya fo en son temps qu'on a combat attaquer là non parce que ce gars là donc il baraka depuis attaquer ka watla depuis Allah ya dans il est sous le joug de la gestion de l'état Ibek Moussa Traoré ka jeune de Tundo Moussa Traoré ka jeune en 91 en allé attaquer ata ay Alpha ka tambe ki international là en allé ka boula ay Nations Unies ke anana ka bola bara o keranga da pour que ala seka don Amadou Toumantour ka gouvernement ay 7 ans après nga donc après année atité mania ko la parce que atité le sang donc atité fin chama fo ne ntino fobi donc konna nga donc onana anana sa ya folie de la ngato ya tanga donc comment il s'appelle Diko Bara Moussa Traoré sa ya folie de la propose là comme premier ministre avec Dakar avec Ouagadougou en aller on l'a dit il est expérimenté mais solo il est mis sur le plan international il est français kadi chukome il est donc il est ko ke chukome il se ka fait un bouger donc il wele la kana au lieu de ka barake tu es toujours dans ton bureau climatisé feutré pour que ngate kana donc comment les gens aiment ngata multika denye fakale mbikela mubti tu sais au centre jamana be position là les gens n'arrivent pas à manger ils se nebika blokonana mais il a compris dans ces derniers temps qu'il fallait discuter avec les partis politiques avec les partis politiques ont été très clairs et les formes même be na fraka kuma kake kangata jona réforme yo jumay ça veut dire élection c'est ka organiser ni bi na mata réforme na parce que depuis follow élection follow me organiser ni ya ko ibeka bina élection mi chuena kalabachia me kera élection gestion na mami ma passé jago ya wata kala passé ka chueni ke kade mama kanga bo konna parce qu'on ne peut pas pardonner aujourd'hui le Mali ne peut plus accepter qu'on va nous imposer un président qu'on va nous imposer donc des ministres des députés halnoma élus ka trifasio azeke au konna il faut amener des organes crédibles nous yemi organes uniques nous be bo ngata de baratun kera ka fo seni bi chika boy des yeux be boy administration territoriale be boy élection nyana manga tsaka organiser avec des structures indépendantes mais ni ya halo structure indépendante ka tiena Mali kono e birim Boubacar Keita ane tapo wuluka bara puntanke chiko de là ni seni tiena parce que seni élection organisée au temps Alpha Oumar Konaré ou Ibeka des premier ministre tieni d'abena yemi donc voilà donc élection bochila ka bocheni na à fois élection annulée 11 mai ni hakli bala donc maintenant élection annulée au sur la élection série di administration territoriale ni japune ke ne be condamna à frako surtout de canal parce que histoire est réinventée au Burkina Faso partout dans le monde aujourd'hui élection de structure indépendante va organiser ango au baro ka nga siga anga lege erreur que la jamana tobina pour que aga seka kenga donc premier ministre no o tikla ka kuma o condamna o ya faut aussi premier ministre ka fa situation be chuko me baraka suma akabo et que jusqu'à présent Aéreka a des baraques la même comme chapelle pompier programme nyama foi tabolo aujourd'hui que le peuple malien sait qu'a fait baraka ngaketone akanga ka fait me présenter assemblée là na ma fa assemblée tenga de conseil nuna donc akanga o présenter na ma ko ma fait de route au kanga ka présenter ka valider baraka damna noyi maintenant on connaît baraka damna jusqu'à présent c'est pas trop tard avec 12 mois, c'est possible quand l'élection va organiser parce que Baran Noumbe Djelé, l'organisation, donc les découpages administratifs, commune, région Kouram est créée là. Bara ou que 1 mois, 2 mois qu'on a engagé pour des décisions gata bara ou kasekate. Parce que les jatimne kebi région nous ngata ben fola ko ka yorojo ou ka découpage ou kera bara ou fola ka de bara ou fola ka de budget Kouram me ngata ko les prenne en compte ngata élection rapidement. Réforme ka ke seni chirangata je dis seni sera mandat labana seni chirangata kuma nya fray et dit que ngata kale sona ko bara kera ko effectivement ngata donc ko bi ko les partenaires incontournables aller vous rencontrer aller nous sommes diara parce que bara bekela tiko ngo depuis nous sommes diara parce que tu sais bara ke tiko de là aujourd'hui sortons dans ça ce que nous retenons les partis politiques sont déterminés bloc
une élection transparente et crédible, comme président de la République a fait depuis Côte d'Ivoire, il a fait un discours à la nation, car l'élection va se faire de façon démocratique, suénétique, tout le peuple malien attend ça. Mais pour sortir de ce débat, on va faire malien. Aujourd'hui, ni Dambé Banana ni Horonti Horoye, Minkera Anga Jamana, Malien Dembe de Kangata Jodouare la qui est relégué. Qu'est-ce que j'ai fait pour que Mali a plongé Nina? Au lieu d'anga continuer, qu'à parti politique m'ont attaqué, au lieu d'anga continuer, qu'à faire Karsaya Keta Karsakira, ni Yere Munde Kenga Dambé Ninga Horoya Ninga Halala Diala, ni Horoya Ninga Halala Diala. Est-ce que Nika Keme Flata, Kakemenanita, pour qu'un Kartika Ferry, comme Rolankulo Sigi Jamana Kono, Mimba Fongata Dongo, parce que Ndabara Bimbolo, parce que sué ne war bimbolo ni jamana na flo sué o konna na mina daw mamba usa ina fuko bakan est-ce que malien kanga so la to na ni horoni na ni dambetike nambe kafo ambe hina amba leje anga jamana bi chumi e dembita sakeme nani ordonnance no fait parce que c'est ka frake maternité te ebra e muso jigitola abissa parce que docteur sauté e kanga ta dugu konna na jinyumante bursu konna la tayoroté goudronté sranté écolté kafo e de carrière kata keme flamine e ka dambe ni ka halala ya le peuple malien, les femmes, parce que Tontoni Bambolo, aïe n'a pas embêté à voter. Tontoni Bébolo, et c'est Gabalo. Donc, au condamné, et bien voix ferrewa. Aka horonya bemi, aka dambe memi. 80% des Maliens ne sont pas partis à l'école. Au Korta et Kanyin Nolomaye, au Korta et Kantiko Dona. Faut la école Tunte, en Bamba Bakeo, au lieu de Jamana Marangata avec honneur et dignité. Je pense Maliens ont go de l'aider pour que Baraka Sakake avec honneur et dignité. Awa nun to premier ministre ka o wale koni wani parti politique nyama nyaro fok che fok aben so raw ni nyonche o bena kan ka fo ye kalo hake min duruma fente bola fente faraka awa o kwana bola sa ambeta femi M5RP ulu fana ye conférence de presse bilibili ka baké conférence ngona nya ka fo sugal o kala me gale kon borakal da seli gale mo kala da seli kala ayo kuma chamo fo aywa mimba ida ka fo ni jatimne ke tlef la conférence de presse ay min ke ngata donc conférence de presse min temele donc o déclaration comité stratégique et réunion o réunion min ke ngata be na kuma mi ka on nanode sente chili ko kuma et en même temps en ganga mi fo ka teme kuma kan parti politique ou rencontre la mina M5 mogo tombe bitari yere de tara kuma o chogola ko lo tara ko lamende ko mana décision ta donc M5 tu ya fa ko mogo kana ta rencontre ina mais ne ya fouiller ngona ya continuer ka o yere sama ka bola be ka ko parce que jamana o jamana ne ma mbe fe ka bolé ni yo nyoni o tato la donc vaut mieux que ça na ka couler ngata donc kontita aya ka placer ta la ngata ka kele ka konna e ka dénoncer mais na bora konna na minkera aya minke ça veut dire ka kele ke ngata donc anya to kele la ngata aya fangata ka di ibe kama donc na tora wala ngata ne kele ne bike donc il est important que les partis politiques soient dans le combat marché kana placer là parce que na y placer là abita ka de rien d'homme donc aujourd'hui ngata donc situation qu'on a gelea même bike hakilna bike ngata M5 ya fangata donc copie donc accord mikela o accord ko ngata donc ko lutu yere sura konnana o yo kuma fo ka fanga donc ni ngata donc 23 personnes men sara o be fait justice ka ane sigaso ane kai mame sara ngata donc justice ka et je suis d'accord avec eux ma tsaka jamana malfata ka utiliser mokola ka fo mi yo bandia ke ngata ka fanga ko tikiti donc no kara jamana ko ngata ça peut pas aller mi ye bi armée black gele ya bakonnana malila aya na ka mawye beru ruju mo mine ka kantre ka tla ka to don ka o faga ka to don tinga konnana ngata les 23 morts que nous avons vu faut masaka kala au lieu que une justice digne et honnête soit là pour que donc au moins ce mame sarangata donc puisse faire la justice pour que armée ka sangato situation que maw ko hal min sara o ludo somo ko sona parce qu'on les donne 30 millions on fait nobe doma ko sona konana dans un pays où il y a pas de justice dans un pays où mabe ma fa fenti voilà le pays ne peut pas marcher donc il est important 23 personnes min sara ceux qui ont fait ce travail qui soient officiers qui soient généraux qui soient donc politique, il est important que ces gens-là soient jugés et condamnés pour l'intérêt du peuple malien, pour la justice du pays, du peuple malien, pour la solidarité et pour la cohésion nationale. Parce que depuis l'armée Tamaké, donc il est important, ni maye mafa, hal kurana kona afora, il doit répondre. Et ma nido, et tsega nido, kanimbo, ka maouda ko kantre, ka malfachi maoula, ni yake, il se promène dans l'armée. Donc ça ne peut pas continuer. Il est important que
justice soit rendue à ces 23 morts là. Parce que min do no kera parce qu'on te dit ni consigne dire ma ka fika tir ke mo kan et te laga toy et te naluma ye il va donc à faut tu ne dois pas le faire en cas où ni acte ni consigne do dire ma kikake ni ya ke ngata tu dois répondre de ces actes devant la justice. Donc il est important en ko jugement no ke ngakla M5 yo kuma fo ngata ka kele ya kosome. Donc en gros M5 RFP est-ce que nimba wula kuselwa bon M5 RFP ni haji demne u chaman be nyon janfa la dugo ni dugo la quoi parce que chaman be ube ka bolu ke commencer ka bolu ma conseiller oye Mali yɛrɛ kɛ cogo ya ni ye jateminɛ kɛ ngata donc fɛn caman kɛra Mali kɔnɔ ni y'a jateminɛ i bɛ tigɛ ngata donc an ka adamadenya kɛ cogo la maaw bɛ hɔrɔnya ta k'a fɔ an ka taa ɲɔgɔn fɛ a bɛ se yɔrɔ dɔ la ngata o b'i janfa poste nɔfɛ parce que jamana kɛra cogo la dɔw bɛ hali o den saraka dɔw bɛ hali o muso saraka ngata ka nafolo sɔrɔ ni jamana kɛra ngata ko danbe tɛ yen ko hɔrɔnya tɛ yen anw mɔkɛw ngata balo la min na ko mɔgɔ bɛ fɔɔnɔ ka tila k'o nɛmu a bɛ hɔrɔnya dɔgɔyali k'o kuma fɔ a bɛ danbetigiya dɔgɔli k'o kuma fɔ n'i y'a fɔ a bɛ digi mɔgɔw la parce que jamana kɛra cogo di maa ninnu bi M5 yɛrɛ bɛɛ tɔ bɛ yɔrɔ min kan URD y'a ka déclaration laban kɛ k'a fɔ k'olu bɛ taa élection na olu tɛ taa kɛlɛ gansan na k'a fɔ n ka taa donc ko k'a fɔ n ka taa ko nin ko bɛ kɛ cogo min ka taa olu bɛ candidat présenté bi n'i ye jateminɛ kɛ M5 tɔ ye jɔn ye Choguel Okala Mayiga n'o ye RPM ye ni o ye Sinindi ye n'o ye n ka donc effectivement Modibo Sidibé ye n'o ye Modibo Sidibé ninnu ka taa hali rencontre min kɛra Modibo Sidibé taara la Modibo Sidibé ninnu k'olu bɛ kɛlɛ la o bɛ kɛlɛ min na ka taa donc o b'a ɲini k'a dɔn ka taa o tɛ taa kunfɛ kɛlɛ la donc jamana bɛ cogo min ka taa pour jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an k'a lajɛ jamana bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ baara bɛ se ka kɛ ten donc o kan ka na kɛ jusuko ye an ka kɛ hakiliko ye hakili de bɛ hakili kɛlɛ an ka taa dɔn dɔɔni pour que ka se k'a lajɛ ko parce que n'an ye kɛlɛ kɛ ka ninnu kɛlɛ ka kɛ i n'a fɔ o juguw don o bɛ fanga ta ka di mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ an de bɛ perdre donc o baara min bɛ kɛ la o hakilisigi baara min bɛ kɛ la il faut que M5 k'o de faamuya u ka don o kɔnɔna na k'o yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na parce que i b'i si kɛ n ka taa kɛlɛ la n ka taa n'a fɔra n ka taa ko donc i bɛ min ɲini i t'o sɔrɔ n ka taa a kɛra olu ɲɛna yan o ni maa min ye kɛlɛ fɔlɔ kɛ n ka taa janfan bɔra o ni ɲɔgɔn cɛ de fɔlɔ o ni diinɛmɔgɔw n ka taa janfan bɔra o janfan min bɔra olu mɔgɔ dɔw kɛra ministre ye dɔw ka mɔgɔ taara CNT la n'o ye Kawuji minɛ mɔgɔ dɔw ye mais aujourd'hui olu yɛrɛ ye kɛlɛ min kɛ o hakilila ko kɛlɛ min kan ka kɛ jɛya la maaw taara k'o to yen n'o continue na mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa k'o to yen il est important que u ka fiɲɛ taabolo dɔn pour que u ka se ka jigin k'a fɔ n ka taa baara min bɛ kɛ cogo min a tɛ se ka kɛ ni dusu ye. donc aw ni aw ka autorité morale bɛ caya bɛ cogo di parce que ale fana y'a ɲini k'a fɔ ko sisan kɔni k'ale bɛ kuma côté ko n'ale ma kuma ko jamana tɛ yen coup d'état kɛra kun min kama o ko kelen de bɛ ka kɛ ko ayiwa o b'a yira k'a fɔ ale fana bɛna bɔ M5 fana y'a yira k'a fɔ olu fana wulilen don k'a fɔ ko jamana jɔlen don donc o b'a yira k'a fɔ aw n'aw ka autorité morale la aw bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ quoi. n bɛ fɛ ka min f'i ye ka taa autorité morale ka donc ale ka tila o ni M5 ka autorité morale la o fara la parce que une chose est sûre donc maintenant di ko bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a kɛ a yɛrɛ de ka kulu kɔnɔna na parce que a hakilina na ka taa donc k'a bɛ ko wɛrɛ kɛ k'a bɛ fɛ ka taa ka bɔ ko jamana gɛlɛya b'a la mais ne y'o fɔ hali fɔlɔ n ka taa Diko ye sani i k'a fɔ i tun bɛ taa misiri kɔnɔ coup d'état kɛlen il fallait ka taa n'i y'a ye ko militaire ninnu ye ko caman kɛ ka tiɲɛni caman kɛ parce que le problème est que n ka taa donc ale y'i sen bɔ kɛlɛ la et sufɛla la 1h 2h du matin o kelen les Diaw et les autres o tun bɛ taa Diko ka chambre de kɔnɔ pour que ka se ka taa baro kɛ donc ni ko nana ka tiɲɛ ka se yɔrɔ dɔ la ale kan ka maa min placer a y'o placer a kan ka maa min di a y'o di donc o kɔnɔna na ni Diko y'i ban ka kɛlɛ kɛ k'a fɔ ko tiɲɛna k'a fɔ ko Diko bɛ tila ka segin ka na j'ai dit moi Togo je préfère a ka to ka misiri kɔnɔ a k'a dabɔ a la parce que n'a tun continue ka kɛlɛ kɛ jusqu'au bout an bɛ yɔrɔ min an tɛ se nin yɔrɔ la donc le problème c'est qu'à un moment donné ale kelen ka n y'a fɔ ale ni Chérif de Nioro ka taa olu de baara kɛ pour IBK ka na c'est les conséquences que nous sommes en train de gérer ka 10 ans plus tard aujourd'hui olu ye baara kɛ ka taa IBK bɔ an kun na franchement hakili ale ka baara banna a ka to a ka misiri kɔnɔ a ka mɔgɔw to yen ka to k'u ka baara kɛ honnêtement c'est ce que je pense ni m'a fɔ ni n ka donc je serai en porte-à-faux avec ma conscience parce que adamadenya la ni bɛ min miiri n'i tɛ se k'o fɔ ala b'i ɲininka lahara n ka tɛ don dɔ pourquoi je l'ai dit parce que ni jamana tiɲɛna ka se yɔrɔ min olu tiɲɛna mɔgɔw de ka tɛ jamana tiɲɛ ka se nin yɔrɔnin na ça c'est très clair n'an m'o fɔ ala subahana wa taala b'an ɲininka parce que ale yɛrɛ dako olu ye est-ce que aw de ma taa s'u ma maa si ma taa s'u ma politique de ma taa don u ma maa si ma taa s'u ma olu tɛ adamaden ye wa olu ma kan ka voter wa donc a kɛra cogo cogo n ka taa donc olu de ko ko bɛ se fɛn caman na olu de ko ko bɛ taa n ka taa politique mɔgɔw sera u ma a ma s'u ma n ka taa kuma wɛrɛ olu ma kan ka politique mɔgɔw sera u ma en tant que malien politique mɔgɔw ma s'u ma parce que ko diinɛ mɔgɔw don politique mɔgɔw sera u ma en tant que malien olu kan ka exercice kɛ en tant que malien o ma kan ka exercice kɛ ka kuranna ta ka tulonkɛ kɛ ni kuranna ye jama b'o kɔ n ka taa donc min don olu kan ka baara de kɛ k'a fɔ jama min b'o kɔ a ye voter min ye min bɛ Mali fɛ a ye voter min ye n ka taa donc
aw yɛrɛ ka hakilina na min bɛ se ka Mali supporter olu man kan ka maliyɛn mɔgɔ caman b'o kan olu man kan k'o siri k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ni min kɛra o la Allah subhanahu wa ta'ala b'o dɔn jahanama kana k'a sɔrɔ a m'o ɲini mais c'est ça mais ni wariko don ka taa ko yɛrɛ tiɲɛna o wala Ala k'o tɛ tuguni maintenant le problème c'est que n ye min fɔ n ka taa donc il faut que diinɛmɔgɔw k'a dɔn maa si tɛ maa si contre la bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ on est malien d'abord san'an ka kɛ diinɛ ye ça veut dire n ka donc adamadenya nana hɔrɔnya ni danbeya nana fɔlɔ sani diinɛ ka na o kɔnɔna na ni baara bɛ kɛ voyons le Mali d'abord an kana an ka intérêt personnel lajɛ n'an y'an ka intérêt personnel lajɛ an bɛ jamana ci il est important c'est pour cela maa o maa bɛ min kɔ sani u ka kow faamuya o bɛ tila ka b'o kɔ donc les gens comprennent donc aisément à un moment donné ne y'a fɔ n ko yen ka taa donc accusé yɛlɛma ka kɛ o ye misiriw yɛlɛma ka kɛ accusé o ye ne mɔgɔ caman ye ne nɛni Diko ka mɔgɔ ye ne nɛni Haidara ka mɔgɔ ye ne nɛni mais a bɛɛ n ka taa ils ont compris finalement que Diko yɛrɛ bɔra k'a fɔ anw ye misiriw yɛlɛma ka kɛ accusé pour que dɔ ka se ka fɛn ka tila ka yafa deli depuis o yɔrɔ la ne kɔni ne sɔnna ne kɔni yafara mais maliyɛn tɔw ka taa donc a b'olu ta kan mais une chose est sûre politique mɔgɔw ka to ka politique mɔgɔya la homme d'affaires ka to ka homme d'affaires la commerçant ka to ka commerçant la parce que e tɛ se ka kɛ commerçant ye ka jamana suɲɛ ka jamana wari suɲɛ ka jamana ka taa ka kalabanciya kɛ parce que quelqu'un t'a donné l'occasion de voler l'État parce que i y'o wari min suɲɛ k'a fɔ aujourd'hui tu vas sortir k'i disi bugɔ k'e bɛ kɛ homme politique ye n'i bɛ fɛ ka taa homme politique la viens dans la classe politique bats-toi ka taa pour que ka changement kɛ parce que i ye wari min suɲɛ i ye kalabanciya min kɛ le voleur ka taa le criminel en puissance e tɛ se ka n'a fɔ que tu vas t'imposer maliyɛnw kan ka min faamuya an kan ka bɔ wariko de la an ka bɔ fɛn wɛrɛ an ka jamana ko ta pour que jamana ka se ka taa fɛn la l'autorité morale doit rester donc à la mosquée pour que ka se ka baara kɛ ka Ala ko kuma fɔ il doit finir de la politique parce que lui-même il n'est même pas capable Kawjim bɛ min bɛ fɔ n ka taa pour qu'on contredire donc aujourd'hui maa dama b'a kɔrɔ n ka taa min bɛ se ka Kawjim contredire mais lui-même il n'est pas capable bon je comprends parce que le problème c'est que Kawjim y'a nɛni cogo min k'a den minɛ k'a embrasser ale min yɛrɛ tɛgɛ tɛ di mɔgɔ ma et puis ka tila k'a kɛ k'a fɔ n ka taa donc ale yɛrɛ a tɛ se k'i yɛrɛ rabaisser ka se Kawjim ka yɔrɔ la je peux comprendre ça mais a kan ka mɔgɔ di mɔgɔ dalen bɛ min na o ka kuma kɛ a tɔgɔ la mɔgɔ kan k'a dɔn k'a fɔ n ka taa il a répondu ou a ka message la n'a bɔra le message doit être très clair on sait que a ye kuma min fɔ hali n'a ma Kawjim tɔgɔ fɔ n ka taa a kan ka a tɔgɔ répondre donc baara kan ka k'o de kɔnɔna na donc pour moi la déclaration de Diko c'est une déclaration pour moi a kan ka to misiri kɔnɔ a ka to mɔgɔ k'o ka baara kɛ quoi o tɛ se ka toujours o tɛ to ka silamɛ birifini ta k'a fɔ o bɛ na an fɛnɛ Sénégal ka silamɛw bɛ yen o eux ils s'impliquent pas donc en politique comme nous sommes en train de faire olu bɛ fɛ ka min kɛ olu ka to n ka donc état ka dulon la état tɛ dulon maa si la c'est pour cela que je salue l'initiative du président Bandao a ko ne ma ko Togo personnellement i t'i ɲɛ n ka taa Serifou bara i t'i ɲɛ n ka taa donc Bamako tigiw bara i t'i ɲɛ n ka taa donc Diko i t'i ɲɛ n ka taa se Haidara a ko parce que l'état c'est l'état et les gens doivent venir à l'état lui il est le représentant de l'état o ka n'a digila maa min na o de tiɲɛ ye n'a ma digi maa min na o de tiɲɛ et moi je le supporte et tous les Maliens dignes de ce pays le supportent dans ça. ayiwa o ko tija malidenw ka se ka bɔ kɔlɔlɔ kɔnɔ sinon an ko bɛɛ ka ɲi mais ne a taara se ɲɛfɛ tuguni an b'a ye k'a fɔ fɛn bɛ jɛngɛ u bolo n'o tɔgɔ an bɛ taa n'a ye halisa kutuba kɛnɛ kan an bɛ se n'a ye k'a fɔ an ye ko kura ye ko denkɔrɔ bɔra gɔyɔ la ayiwa commission min bɛ yen n'u k'a ma ko u ka commission de suivi min bɛ yen comité de suivi min kɛra Alger accord min kɛra Alger ayiwa ko mɔgɔw taara sigi a tɔgɔ Kidal ayiwa ɲɔgɔn ye kɔni taara kɛ Kidal kunu a kɛra an bɛ se k'a fɔ an ye denkura ye gɔyɔ la parce que an y'a ye k'a fɔ Mali drapeau de yɛlɛla fan bɛɛ fɛ Mali drapeau de yangara hali u ka kuluw sanfɛ ɲagaraw kɔnɔna na n'u ka bin kɔnɔna ninnu ye Mali drapeau tun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ se k'a fɔ ko ayiwa an b'a fɔ ko tabarikala maa min tun tɛ sɔn i ka magɛrɛ a la yɛrɛ n'o i sɔnna ka t'o fɛ yen u ka tila ka i min y'i ka drapeau da ka yɛlɛ a kan ka drapeau yɛlɛ o sanfɛ hali n'a kɛra minute kelen an t'a fɔ ta de ne bɛ fɛ ka min fɔ maliyɛnw k'a faamuya ko bɛɛ tɛ dabɔ ni dusu tɛ se ka fɛn bɛɛ dilan ayi dusu tɛ fɛn dilan lakalaka dɔw de bɛ dusu bila fɛn ɲɛ parce que kɛlɛ min bɛ yen hakili kɛlɛ don bi tubabuw ka intérêt don pour que Kidal kana bin an bolo anw kan ka hakili baara jumɛn de jaga jumɛn de bɔ pour que n ka taa donc an ka se ka kɛlɛ in kɛ n'i ye nin jateminɛ bɛɛ kɛ ka hakilinaw ta ka baaraw kɛ hakilina min kan ka di anw ma maaw kan ka fɛn dɔ faamuya la fɛn min kan ka faamuya la o ye jumɛn ye
jateminɛ kɛra k'a fɔ e yɛrɛ y'a jateminɛ nka gouvernement de transition sigilen an y'a ye pour la première fois ninnu ka sɔn ka don gouvernement na kosɛbɛ kosɛbɛ ka mɔgɔ fila donna la mɔgɔ fila donna et puis nka donc ministre de sport in yɛrɛ maaw b'a féliciter la kosɛbɛ conseil des ministres la président de la république y'a fɔ nka ko mɔgɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye nka donc ka segin bɛɛ wulila ka jɔ ka tɛgɛrɛ fɔ a ye donc ça a ye min kɛ nka kan na bɛɛ y'a ye donc maintenant nka donc ça il mérite d'être félicité le ministre donc de l'agriculture le ministre de l'agriculture o bɛ min kɛra aussi nka aujourd'hui nka donc zone cotonnière la de baara min kɛra tout le monde est en train de voir donc c'est pas parce que nka donc min man di ni ye ou parce que e ka hakilina tɛ min ye nka ko jamana tɛ zéro la jamana ko la toi tu n'es rien e bɛ hakilina dɔ fɔ ne bɛ hakilina dɔ fɔ nka peut-être nka donc o man di ne ye mais n'o de kan ka taa jamana bilasira je suis obligé d'accepter le principe mais tout le monde est d'accord au Mali que l'accord là n'est pas bon a fɔra nka donc don min accord sigila bɛɛ accord sigila cogo min bɛɛ y'a ye Ibrahim Boubacar ye jamana janfa ka taa accord in sigi accord in sigila nka donc siɲɛna cogo min Ibrahim ye mɔgɔw bila ka taa delili kɛ nka ka comment il s'appelle le président Moutane ka taa delili kɛ an y'an ka baaraw kɛra cogo min fo ka na se nin situation na Ibrahim ye jamana dɔ janfa gɛlɛya min kɔnɔna na an b'o kɔnɔna de la maintenant an bɛna bɔ a kɔnɔ cogo di hakiliw ka taa baaraw ka kɛ ni hakili ye maintenant ni ninnu sɔnna maa min pour que ka taa Gawo pour que ka taa Kidal négociation de bɛ kɛ ka sɔn ka taa réunion kɛ gouvernement la ka taa ka drapeau yɛlɛ kuluw kan ka drapeau yɛlɛ bɛɛ ka wuli ka tɛgɛrɛ fɔ je pense an kan ka ala barika da k'a fɔ ka situation bɛ gérer la maintenant n'an sera k'olu sɔrɔ maintenant a tɔ min bɛ kɛ hakili de bɛ kɛ ka tɔ dafa ça veut pas dire que les gens sont d'accord avec eux parce que n'i ko naluma man ka taa ko ka kɛlɛ kɛ ka taa depuis su ma ko ka taa donc a bɛ fɔlɔ ka a tɛgɛ kurulen de bɛ si aujourd'hui ka taa hakili de bɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ ce n'est ni la violence ce n'est ni autre chose parce que ninnu ye fagali kɛ ka taa aujourd'hui ka taa situation gɛlɛyalen bɛ cogo min à Kidal il y a des terroristes il y a Al-Qaïda il y a donc même drogue ferré il y a des bandits il y a des criminels maintenant olu bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min pour que jamana ka se ka sɔrɔ au moins que la République et le gouvernement reviennent au Mali pour que baaraw ka se ka kɛ au moins ORTM bɛ yen bi antenne dɔw fɔlɔ ka dayɛlɛ banque bɛ na dayɛlɛ o sɔnna k'a fɔ ka taa ko gouvernement ka drapeau ka yɛlɛ a kan o tun banna carrément donc école bɛ na dayɛlɛ donc ballontan terrain bɛ na dayɛlɛ pour moi on peut aller doucement ça veut pas dire que nous sommes d'accord avec l'accord parce que accord la yɔrɔ dɔw bɛ yen a tɛ se ka appliquer n'a appliquer la jamana bɛ ci olu bɛ bɔ a la mais k'a fɔ accord bɛɛ man ɲi n'i y'o fɔ aussi i ye nkalon tigɛ accord yɔrɔ dɔw bɛ yen nka olu bɛ se ka ɲɛ mais min man ɲi o ka ca kɔnɔna na maintenant comment gérer cette situation là on le gère avec des intellectuels on le gère avec des gens qui ont des visions on le gère avec les gens qui peuvent aller je dis pour la première fois drapeau yɛlɛ la plus de donc depuis 2015 depuis 2015 nga ta ka santagne drapeau ti yella drapeau avec ça siège ou ça konton bon drapeau ti yella les drapeaux sera ka yella kunu on va dire bravo donc pour la première fois on va le dire courage on va dire courage et que donc pour que ces gens là mais au bela on ne peut pas oublier la justice mamie maufa ils doivent répondre leurs actes mamie tchénike ils doivent répondre leurs actes c'est pas parce que les gens sont d'accord qu'à votre drapeau yella qu'on oublie tout ce qui s'est passé ça ne peut pas se faire il faut qu'au cas famille aussi ceux qui sont là-bas, les Touaregs, les Tamashek, ils sont maliens. Il y a des Bambara, il y a des Dogons qui sont là-bas. Ils ne sont pas plus maliens que eux. Tout le monde est malien et tout le monde doit se battre pour l'unité nationale pour que Djamana soit sauvé. Oui, an kɔni b'a fɔ n ko tare parce que an y'a ye k'a fɔ drapeau kɔni yɛlɛnna fan bɛɛ fɛ a tun bɛ bolow la a tun bɛ fan bɛɛ fɛ gouverneur yɛrɛ sigira ka kuma a fɛrɛ ma a fɛngɛlen yɛrɛ donc vraiment an bɛ dugawu de kɛ ala k'o kɛ ɲɛta belebeleba ye nin sigikafɔ in na ayiwa ni accord nin fana kɛra ala k'a to u ka bɛnkan kelen kan min b'a to mali kɔni o tɛna se ka tila ayiwa n'u togo Kidali tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen e bɛ se ka hakilina jumɛn di fɛn min ye session fɔlɔfɔlɔ min ni u ye sigikafɔ min kɛ n'o ye an ka CNT o ye sigikafɔ CNT mɔgɔw fɔlɔla ka gouvernement mɔgɔw wele ka taa k'o ɲininka ni ala sɔnna premier ministre yɛrɛ kan ka taa ka tɛmɛ o ɲɛkɔrɔ ka taa pour que ka se ka DPG ka donc présenter baaraw ka se ka kɛ a kɔnɔna na mais pour nous donc mot de folie maaw bɛ kule la donc aujourd'hui continuons le travail erreur min kɛra an ka rectifier n'o tɛ ni maa o maa ko CNT sigi cogo ka ɲɛ i ye nkalon tigɛ CNT la donc baara kuntan caman kɛra la loi donc min taara baara kan ka k'o la la loi a été violée devant tout le monde ici
Et donc, pour moi, il est important que les gens comprennent et donc, maintenant, comment nous pouvons avancer avec quel là. Maintenant, il faut malien le pouvoir aujourd'hui de la junte, le pouvoir de la transition n'est pas égal au pouvoir démocratiquement élu comme Ibrahim Boubacar Keïta. Ibrahim Boubacar Keïta n'a pas programme de devant le peuple malien. Donc ils seront programme de boulot, Barakanga Keïta, Méniké école kola, Méniké Sénéké kola, Méniké armée kola, Métani malien nord là. Donc il avait un programme. Sur la base de ce programme, Ibrahim Boubacar Keïta. Mais nous nous boirons foro de là, nous nous boirons yoro de là quand on t'a nommé. Ça n'a rien à voir avec quelqu'un qui a un programme. Au corner na bara de beke fait de route me dira en damna soma bara beke no di. Aujourd'hui qui au régime fla comparé et bi tchénike. C'est pour cela donc reba fla ni anya ko si ça ko presque ko anga radio la ngata donc quand même fola ko on n'est pas dans train donc direct ngata kan banda ou quand on n'est pas direct avec le gouvernement. Je dis non, on critique mais nous savons que ils ne sont pas allés devant vous pour demander pour qu'à élection taouye pour qu'à élouer pour qu'à ce programme. Donc consensus de bikela comment nous pouvons faire les bandas où nous est si c'est pas bon n'a pas faut donc à la bande donc on le dit en âme et en conscience. Mon chité qui le codo qui n'est pas bon on tout fond mon cas n'a le côté mon cas d'ambe côté mon cas hornya côté parce que ma tata encore ni ambe kuma ka wasa politique moté mali kono même ba faka taba encore quand tu politique moté ko ni mame don ka fanga ko ka dorme bankono commerçanté ko ka dorme bankono attends homme d'affaires ko ka dorme bankono mali kono nous le disons en âme et en conscience libre comme les en bas fanga de ce que nous pensons et le problème ambe mi que aussi ka quelqu'un nous guide un gars au moté donc on le dit pour le Mali c'est pour cela donc on a connu auto on a tout le monde a mis la main à cadanier mais autre ça dit et bien à d'abord des camarades pour que ben qui est corrigé donc pour nous maintenant on file là aussi il y a le téléphone pour nous corriger donc émission d'abord des camarades donc pour nous donc ce changement doit s'opérer mais c'est clair donc mais mindo ante maka quelqu'un mais mindo anga expérience mi kerana sans bisaba avec Kelela sans bisaba on a été des leaders sans bisaba le département le plus compliqué que le ministère de la défense j'ai géré des hommes je connais les hommes je connais l'administration je connais les outils de défense ou expérience mi bankono ambo de fola ka ke ma kana fili pour que ma ka hakila tata maintenant même ban la mena anga chorba na anga musola na fili anga to ba wele ngata ka fakanye erreur que nous acceptons humblement parce que nya adama de na be fili ma o ma be jifli jimi be fili hali wolo de ngata be corriger c'est pour cela anga WhatsApp numéro dit aja on corriger dans fila donc on est là pour ça donc maintenant aujourd'hui le changement doit s'opérer et anga ngata nya fa halibi donc on nya fa tali barabi ko de kondana pour que jamana ka bonne ngele ya kondana prince na mu ke ngata donc abe fili ba de la fili ba ngata pour anga chika changer anga na régime flano anga na comparer parce que mindo ngele ya membe ngata ambe se ka faranyo ka chodi men kanin ngele ya takabo mali kono élection nyana man ka ke de façon démocratique baraw ka ke ni mauna na ngata donc pour que yele man ka se ka ke yele man ba me amba ni na ko ka ke la transition ne peut pas le faire donc aujourd'hui donc la fa al kono mi na donc ah so chi ko men fola ki da dola je dis mais ni malien yu tugu aussi kata sigi yor la mi nganga chi ne tse ko défend ay mo ko défend ne tse ko défend kana sigi donc c'est ça afra ko kana sigi ngata war do yaka war mi ando war di lama après en ka papier takati ma ki ka taka papier ni ko parce que ko mal la ngata tout est possible ke boké je ne peux pas défendre mais mi nga droit ko ne be ka fo problème bada ni mi nganga ke nanga ko défend en beau défend mais est-ce que nous ni sochi ni rochi ko ne ko ni abla daga kilendro ne dala o daga kilo muye ni sharia be yoro jamana fenfen kono jamana fitirilin be ni sharia nyinema ba kono mo munun tarasi we du holo sa ya sa mo munun bolo ulu be o komne awatu ta tanu kubela o ka ta plantike wala ko tanu kubela do wala ya sa nya sa principe e presse ya so rotiko me plantike e ya fere yamara tanu bolo ka ya fere c'est clair c'est clair o de ka tango de makie c'est ça mais donc ka ta plantike non o ka ta plantike maintenant o kondana o lu be fe ko état de katolu mine état ma sa état ma fere ma chama ta sa koksero de bolo maintenant ko o tara wori sara impôt là de o tara war sara nina oui ngata ne papier dire mais bita war sara impôt là mais erre de kan contrôler est-ce que ne yoro mo kan kaskala c'est ça mais war do bi sara mais l'état war do bi sara ngata donc papier fait nous koro mais les gens ne savent même pas
secrétaire min sigilen don ka taa ale tɛ fɛn kalama e bɛ na dɔrɔn ka donc ale b'a signer ka di maintenant ale bɛ mun dɔn a la mais pour dire que a man kan ka kɛ maire de b'a dɔn k'a fɔ a man kan ka kɛ o b'o tugu maire dɔw yɛrɛ bɛ yen ka taa o bɛ mun de kɛ la bi yɔrɔ dɔw bɛ yen ka taa a bɛ di la maaw ma ka tɛ mara la maa dɔw b'a dɔn k'a fɔ o ta tɛ dugu ka fɛn don mais bɛ ala minɛ o bɛ dɔw ta ka taa de comment il s'appelle magistrats ma o bɛ an tun bɛ ministère de la défense la tuma min Sotiba yɔrɔ dɔw bɛ yen ka taa c'est un titre foncier de l'armée sécurité d'état de kan ka jɔ ye tu sais que n ka taa donc dɔ taara feere o tilala ka dɔw ta k'a di magistrats ma ka tila ka taa ta k'a di généraux ma jusqu'à présent a ka ca ni san joli san 20 o tɛ se ka dossier in bɔ ni dossier in ka bɛ kɛ n'o ko bɛ taa yɔrɔ in ci n ka sɔrɔ o bɛ dɛsɛ ka ci c'est un titre foncier de l'état malien parce que o magistrats sigilen don k'a kɔnɔ o généraux sigilen don k'a kɔnɔ o b'a dɔn ko état de ka yɔrɔ ye yɔrɔ ye donc maintenant o b'a galabun ka se k'a minɛ ça peut pas continuer mais il faut quelqu'un min b'a jamana fɛ qui a l'amour du pays même les 27 immeubles min bɛ suyɛna ka feere suguba kɔnɔ il viendra il les récupère parce que min yɛrɛ y'a san a caman o ye nafolo sɔrɔ cogo di parce que a fɔ comme o ye nafolotigi ye si c'est 5 générations e bɛ wuli tile kelen ka miliyari sɔrɔ e fa ka taa donc hali ka taa nɛgɛso t'a bolo e ba hali nɛgɛso t'a bolo e ye nafolo sɔrɔ cogo di or nafolo dun ti sɔrɔ ni crime tɛ yen surtout e y'a sɔrɔ état de kan e y'o miliyari sɔrɔ cogo di 20 millions de marché ni e ye ka taa 5 millions sɔrɔ e ye zun de ye marché kan ka kɛ depuis marché man ka kɛ ni état ye ka taa 1 milliard marché d'i ma k'i ka 200 millions compter ka taa di ministre ka taa donc ani dafu ma k'olu ka fɛ kɛ ni e sɔnna o ma e ye zun de ye ministre ye zun de ye aw kan ka fa de voici la situation du pays Mali la j'ai dit il y a 2 personnes qui gèrent les finances du Mali le ministre et le DAF n'an bɔra o kɔnɔna na directeur a n'a ka financier o de b'a gérer mais an kana maliyɛn bɛɛ gosi ka ta k'a fɔ ko bɛɛ nɔgɔlen don mais min b'a kɛ c'est ces bandits de ces commerçants bandits des vagabonds nga donc qui sont en train donc de voler marché nga ta tuma dɔ la u ma marché livré mais compte bila nga ta donc a bɛ to ka kɔnɔna na ka bɔ gestion ta kɔnɔna mais ça peut pas continuer. Awa n'o tɔgɔ an bɛ taga ala ka jamana basigi minnu ka so cira an fana dusuna kasilen don ka da u kan sabu ka da kan an balimaw don an sinjiw don an bɛɛ malidenw de ye n'i ye maliden faga maliden de bɛ bɔ a kɔnɔ u ka yɔrɔw cira a ma bɛn anw yɛrɛ ma a ma bɛn dɛ a ma bɛn vraiment an b'a ɲini non nous sommes pas contre an ye tiɲɛ de fɔ maa si ka so ci ni kiri ɲɛnama tɛ yɔrɔ min na dɔrɔn fɛn sugu ninnu bɛ caya parce que coxeur bɛ yen ka fɛnw kɛ a dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko ni yɔrɔ yɛrɛ di an wele prince n bɛ fɛn kelen f'i ye n ko ni jamana kɔnɔ fɛn fila bɛ yen n'a tɛ marché jamana tɛ taa il nous faut une justice ni min kɛra fantan justice ka boli o ye faama ka boli a ye jamana gɛlɛyala cogo dɔ ni justice bɛ marché jamana bɛ wuli ka jɔ a sen kan deuxième aspect il nous faut une armée capable de sécuriser pour que justice k'a ka baara kɛ ni nin fila marché la jamana bɛ marché mais Mali la pas de bɛ yen ayiwa a ɲumanɲumanw fana bɛ yen an b'olu fana fɔ ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa ni feuille de route in ye sa feuille de route la n ka donc prince n ka donc baara caman bɛ kɛ la awɔ feuille de route y'a ɲini k'a fɔ n ka taa sonyɛni bɛɛ bɛ kɛ la Mali la n ka taa donc a bɛɛ ka jɔ Mali wari donna yɔrɔ o yɔrɔ ni nanbara bɛ ni kalabanciya bɛ n ka taa donc a ka yuruguyurugu a ka bɔ k'a da ka taa pour que baara ka kɛ feuille de route y'a ɲini k'a fɔ armée ka wari min taara 1230 milliards miliyari ba kelen ni 200 ani 30 n ka taa wari donna yɔrɔ min a ka labɔ n ka taa donc baara min kɛra n'a ye mun de kɛra n'a ye a ka se ka fɔ a ye karan ka fɛ daw sɔ n'i ye jateminɛ kɛ n ka taa donc o kɔnɔna kɔnɔ o gestion kɔnɔna na bi mun de bɛ kɛ la bandaw bɔra k'a ta fɔ k'a bɔ juge la k'a fɔ juge la n ye autorisation d'aw ma n ka taa donc a ka baara in kɛ min bɛɛ ye suyɛni k'a ka minɛ ye min bɛɛ ye kalabanciya kɛ o ka minɛ an b'a ɲini juge fɛ aussi olu kana report ta o ka baara kɛ Laginɛ frontière na o ka baara kɛ pour que au moins qu'on sente que eux aussi travaillent wari dira u ma n ka taa donc an y'aw sécuriser n ka taa fɛn bɛɛ dira u ma aw ye ala filanan ye dugumakolo kan mais travaillez pour que les gens puissent sentir monsieur les juges le peuple malien vous attend pour sauver le pays n'o kuma fɔra tuma n'aw digila n'a fɔra ko u ka baara kɛ u ka kan ka baara kɛ ni fɛn min ye o dir'u ma wa a dir'u ma parce que olu de kan ka enquête dayɛlɛ olu de kan ka fɛn bɛɛ kɛ n ka taa c'est à eux hali n'i ye fɛn dɔ kɛ c'est le procureur qui peut t'attaquer donc u ka baara kɛ les gens attendent
zumba kule min be nyinguruban nye kuruba min be don na mun de kɛra pour an ka se ka dɔn ka ta baara bɛ kɛla cogo don na depuis ka ta ko dɔ kɛra hali bi ka ta wariw tara cogo jumɛn trésor wariw bɛ tala cogo di ka kɛ cogo da dafu ka ta wariw bɛ tala ka kɛ cogo jumɛn surtout wariw dɔw bɛ tala cogo jumɛn an da bɛ se aujourd'hui IMPS la baara bi amina se n'i y'o jateminɛ k'a taminɛ k'a lamɛn ka k'a se ka ta surtout ba ninnu bɛɛ la baara bɛ kɛla ka ta hakili la cogo min donc an ka se k'o transition ka se k'o feuille de route in kɛ mais jusqu'à présent Maliens sigilen don k'a lajɛ corruption na mɔgɔ ma minɛ donc il est important feuille de route ka bila en acte et que maa o maa ye ministère de la défense géré en politique mɔgɔw k'a daminɛ Bube la ka taa Sangare la ka taa an ka taa Kulubali la qu'on les interpelle o k'a fɔ an ye wari ninnu taara généraux ni min b'a a kɔnɔ min taara avion san baara kɛra cogo min ils nous disent ka tɛ baara kɛra cogo min aujourd'hui dɔw bɛ kule la hier ils étaient des amis de Karim o ni Karim de kɛra ko Buba yɛrɛ bɔra o ko Buba taara Côte d'Ivoire a taara ko Buba taara sa a ma dogo dɛ tilegan dire ba fo tile bɛ mɔgɔ sɔgɔ tuma min na ko Buba taara ala ka voltini fa bɛ voltini kolonkolon o ye Karim a bɛ ka kolonkolon o ye Karim labɔ ten de o ye Jawara labɔ ten de et puis a ma sɔn ka taa jigin farikɔrɔ la dɛ a jiginna a ye pɔn tigɛ dɔrɔn a y'a jigin a y'a voltini sama pour que a ka taga ye heure kelen kɛ ka taa a bɛ taama na k'a yɛrɛ ko Malien ko n bɔtɔla filɛ nin ye ko fa de b'aw la o je vais chez mon donc parent je vais aller là-bas ka taa n bɛ taa n ja an ye wari min ta an b'an ja k'a kɔrɔkɛ ɲɛnafin b'a la comme k'a kɔrɔkɛ ɲɛnafin b'a la k'a bɛ taa ouais k'a bɛ taa Karimu sunsun ka tila ka taa muso sumusu i bɛ ka n'a muso ka taa n'a jara olu ka peri an ka sira foyi t'a la anw ka min an ka avenir dilanna an bɛ musow ta an bɛ taa an b'an fa tɔgɔ sɛbɛn a tɔgɔ o layɔrɔ an bɛ taa don bateau kɔnɔ an b'an ja donc o y'aw kunko ye ka tɛ donc sɛgɛn b'a aw de la ka tɛ aw de y'anw choisi an y'a fɔ k'an b'aw ka maaya ban tɔgɔ dun y'a fɔ a ye ko n'an ye n fa ta k'an bɛ joli fɔnɔ a y'a fɔ a ye an ma sɔn ka tɛmɛ n'a problème filɛ nin ye an bɛ taa anw ja tant pis pour vous ka tɛ donc souffrez comme vous voulez donc a y'a ka valise ta bɔ a y'a fɔ dɛ a se tila a don tila avion kɔnɔ a yɛlɛ dɛ ko n'o tɔgɔ y'a fɔ o aw kana buwa ta ko n'a ye buwa ta k'aw bɛ joli fɔnɔ maintenant a ti ne a ko an kɔni an bɛ taa parce que wari b'an bolo an b'an ja Côte d'Ivoire an ye miliyariw bila yen an y'anw ja Côte d'Ivoire an bɛ continuer ka an ja maintenant aw y'a to sɛgɛn na yen ka tɛ n'a ka di don o don an bɛ ɲɔgɔmɛ dun an bɛ ɲɔgɔmɛ de dun ne ko valise in ɲɔgɔmɛ bien valise kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ de chèque tɛ yan mɔgɔ si ma se k'a dayɛlɛ chèque de b'a kɔnɔ ka tɛ donc chèque de b'a kɔnɔ n ko chèque de bɛ wari bɔ parce que jamana in kɔnɔna ka tɛ ni wari b'i bolo yɔrɔ bɛɛ ka tɛ Côte d'Ivoire ka tɛ ni chèque b'i bolo ka tɛ i b'a bɔ cogo min i ja parce que olu mako bɛ économie de la a tɔ tora an min n'a min fana bɛ bɔ ayi an bɛ ten n'a ka di an bɛ b'i ja yan o ka tɛ donc an bɛ bɔ ka taa mun kan an bɛ ninnu ma se ka tɛ donc dandugu wa an bɛ na ale donc a fa kɔnɔ o sera danbugu ayiwa donc an b'o position de la bandaw k'i jija dɔrɔn a y'a fɔ cogo min na a ka ninnu bila kiiritigɛlaw bila condition na armée ka miliyari 1,000 ani miliyɔn 200 ani miliyɔn 30 o taara yɔrɔ min na a ka labɔ parce que bandaw ko loi de programmation kura kan ka kɛ n bɛ min fɔ a ye pour que loi de programmation kura ka kɛ kɔrɔlen ka taa an ka ayi an ka kɔrɔ d'u ma fɔlɔ ka baara kɛ n'o ye an bɛ sɔrɔ ka kɔrɔlen ɲɛnabɔ an bɛ kɔrɔlen ɲɛnabɔ a tɛna ɲɛnabɔ ayi n bɛ fɛ ka min fɔ n'o sɔnna ka baara kɛ a jo a fɛngɛ la parce que le problème n'i ye kura ta k'a d'o ma ka sɔrɔ kɔrɔlen ka taa donc maa min kan k'a justifier o ma justifier kura in bɛ kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen o fana bɛ k'o ye o fana ka t'o la dɛ kana kɛ maloya ye dɛ a bɛ kɛ maloya pour que n ka taa i ka mɔgɔ dɛmɛ fɔlɔ pour ɲɛ min d'i ma i ye mun kɛ n'a ye o ɲininkali tɛ se ka kɛ wa ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa INPS kɔnɔna na ko yuruguyurugu bɛ yen dɛ ko Mali INPS anw faw n'an mɔkɛw ko diplôme kolon sugu bɛɛ dɔ bɛ yen Mali INPS kɔnɔna na ko bolojan ni faamakɔrɔw ni faamakuraw denw n'u mɔdenw n'u terimusow denw de bɛ o kɔnɔna na ka wari dun Mali INPS sugu ka wari bɛ ka dun ko 500 personnes recrutées la Karimu n'a ka maaw ni ka taa kɔsa in na ka taa k'o ta k'o don ka taa diyagoya ka taa INPS la 500 combien 500 personnes à peu près maa 500 donc o recruté la ka taa mɔgɔ si t'a dɔn recrutement kɛra cogo min u don INPS la INPS la ka taa donc a ɲɔgɔn kɛra énergie la Karimu de bɔ dugu ci quoi ouais ka taa donc o ye min kɛ o y'a kɛ u bɛ n'a ka mɔgɔw ka taa min ka di o y'a kɛ ka taa donc INPS la en son temps ko n'i ye jateminɛ kɛ bi an bɛ yɔrɔ min o denmisɛnnin min donna denmisɛnnin dɔw taara kɛ n ka taa donc ça veut dire maa min sara n ka taa donc n'olu ka dossier ko clôturé la o ni informaticien dɔw ani baarakɛla dɔw n ka taa donc o taara dossier in dayɛlɛ o dossier in kɔnɔna na k'an ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ baara gɛlɛman n ka taa donc o de bɛ kɛla a kɔnɔna na n ka taa baara gɛlɛman ye jumɛn ye
comment mɔgɔ min sara ka taa donc ka dossier bɛ se ka dayɛlɛ comment mɔgɔ min sara ka taa donc ça veut dire contrôleur bɛ se ka k'o kɔnɔna na comment maa min sara ka taa o ka wariw bɛ se ka taa virer banque la mɔgɔ bɛ tila k'a kɛ donc il y a un réseau de mafia au niveau de l'INPS où beaucoup de gens sont impliqués. C'est pour cela que la directrice donc doit travailler d'arrache-pied pour essayer de mettre les gens dans des situations difficiles, dans des situations où les enquêtes continuent parce qu'il y a faut qu'à mais une chose est sûre, c'est pas parce qu'il doit toucher là qu'il me fait qu'il y a une directrice qui a gagné. Parce que maintenant on y a non magala mintala parce que donné zone et baye zone et zone ko parce que magala la ko CBE et kebi yel sans fait pour que ça mo gain atika be net directrice don ta to don ça veut dire ka yé ta yé ni la don wallahi abini Allah subhanahu wa ta'ala ta yé et je l'ai jamais rencontré. Mais pour nous même bébé baraka Mali ko là pour l'intérêt du Mali on les soutient. Mais allez regarder aujourd'hui, il y a même INPS au bécon dans les syndicats qui sont sur place. Entre syndicats INTEM, syndicats SESTEM, syndicats Warrenga de Dedo Camro, quel est bon union de une situation de la Cour de la grève là. 20% d'augmentation d'adoma. Le moment où des gens, des agences comptables, des gens, le moment où certains directeurs se donnaient par mois la somme de plus de 8 millions ou 18 millions qu'un salaire au syndicat ou tout est. Les gens se sont donné des milliards ici pour qu'on gagne retraite là. Or, Amadou Toumantouré, tu es baraque, tu es en tout haklibala. Il y a un petit là, donc, Warme Toumbla, comme garantie, c'était des centaines et des centaines de milliards bloqués dans les banques. Ayo Waruta. Les syndicalistes ont siglé nous. Il y a un chira on y a. Dungodo avec Sojola à des milliards. Dungodo avec un recrutement. Mais aujourd'hui, ni para chena, on me recrute le comme agent, on devait gagner Kabobara. Il est important, comme le cas de l'office, Beki Kayoro sécurisé pour que para au Kasaka. Comment on se fait hormonie, on se fait d'amétrie. Comment on a usine nous faut la kerachome. Les gens au bien comme on a terrain au bien chome. Au bien fait où on y reste siglé en yembaka. On participe, on parle pas. Il y a un thème, il y a un petit mouillé. Anga Sara, Amame Tagadanka, Anga Sineski Labé. Au Warimi Mimidi, aujourd'hui, ils sont en train de bouffer comme ils veulent. Je dis ce n'est pas acceptable et ça ne peut pas être continuel. Il est important. Le réseau Michel Barake, il est important qu'Adam les informaticiens nous là, qu'Adam les même bébé quand dossier contrôlé, même bébé signé, il est important comme gendarmerie de continuer à Barake. Tous ces gens qui sont impliqués doivent être arrêtés. Oui, au clé nous n'y faisons nous pas mouillé. Vérificateur, mais c'est-à-dire que nous n'avons pas mouillé quoi. Nous structurons nous parce que duguti boaka karim ga mogo de kumba konna no ya do tita vérifier quoi. C'est pour cela que tieni parka bon. Mais quoi ça jeune do tarangata ils ont pu détourner plus de 100 millions. Kata so jo yere. Kata ngata do taraka sola mais une chose est sûre. Il est important que l'INPS redresse la chose. Wara no tararobi akabo. Comment un seul responsable de l'INPS peut prendre 18 millions comme salaire? Ami jamana jumena. Amali parce que INPS do halibi INPS be location na ni tara Bamako yoro o ka états-unis jolé do INPS yere ka cour konna hali tseka do ngata tellement so jolé do yoro mais autrement ngata mais ni beti atro foto na retraite ko gestion ko de wa o lu yere ka boni ministère des finances et warbi du choko mi oja warbi tie choko mi oja. Donc je pense que tous les Maliens doivent demander des comptes à l'INPS pour que et je dis au syndicat de l'INPS avec un horonya avec un dameti jamana bi INPS bi chila on yoro aussi le local au lieu de la tendance politique qu'elle est INTM connaît à travers ni connaît ko INTM ko la ayo bola ngata que vous prenez en compte votre service chenim bi kala maube milliard talaka bonaye vous parlez de l'augmentation des 20%. Halibi on n'a pas honte là. On n'a pas honte. On dit jamana jumena. Mi hakilna ye mi yembe skola. Oui ni yoro. Ah on va
jamana nafolo de bɛ dunayɔrɔ la faso malidenw de wari bɛ ka du a la n'an ye min ye n'an ye min mɛn an b'a sɛgɛsɛgɛ k'a da don a la. désormais ye min fɔ an bɛ structure bɛɛ ta kelen kelen n'an ye min bɛɛ ye an bɛ na an ka dɔn an tɛ maa si kɔ dɔn. kosɛbɛ ni dalila jɔnjɔn bɛ min bolo NPS ko la o fana ka na an ka dakolo ci k'a lajɛ parce que jamana a bɛ jɔ koyi a tɛ ci dɛ jamana in bɛ jɔ malidenw ka nafolo de bɛ ka dun maa damadɔnin fɛ bon a ka mɔgɔ dilannen minnu tɔni kelen kelen minnu b'a kɔnɔna na yen dɛ u ka bɔ a ka élément bayiw dege o de la o bayiw dege o de la a karamɔgɔw ni an bɛ dulɔ duman min dugutigiw n'a fɛnkɛ ninnu an bɛ dulɔ duman min an bɛ musow furu a banna an bɛ walimusow furu sa mobili ɲuman jamana ka mobili bɛ ta ka d'u ma dɔrɔn k'a sara de ko tiga an b'an da don olu la sisan an bɛ se o yɛrɛ de ma sisan ayiwa ni ko an bɛ taa an y'a ye k'a fɔ an bolo yen NPS kɔnɔna na an bɛ taa fɔ Sawudiya jamana kan waati dɔ tun kɛra Sawudiya jamana u tun ye mobili bolifɛn di jamana an ka Mali ma n'o ye mobili 8 ɲɔgɔnna ye a kɛra tumani min na ani girigaraw nana bɛn an ka mobili ninnu taara min bɔ a y'u bila yɔrɔ jumɛn u bɛ présidence de la wa u bɛ parking de la wa a mobili 80 a taara min. n b'i fo k'i barika da parce que aujourd'hui mobili ko in kɛlen bɛ an sa fila de balo la ni hakili b'a la sommet Afrique tun kan ka organiser Mali la yan sommet France Afrique o baara kɛra n ka taa donc Arabie Saoudite ye n ka taa donc mobili 80 ɲɔgɔn di des véhicules blindés ka na an ka taa k'a di Mali autorité ma n hakili b'a la n ka donc ambassadeur min tun bɛ Arabie Saoudite Colomb ale de nana remise kɛra palais la et ani groupe électrogène ne fɛn caman na kuma ɲinini kɛcogo la n ka taa a fɔ k'a ɲinina k'a dɔn k'a fɔ mobili ninnu ma immatriculé domaine de l'état kɔnɔna na k'a kɛ i n'a fɔ état ta don Ibrahim ye an ka kuma sɔrɔ cogo la ko Ibrahim ye mobiliw kɛ a yɛrɛ ta ye parce que an b'a fɔ min na k'a fɔ tiɲɛna i b'a sɔrɔ a y'a kɛ n'a yɛrɛ ta ye nin na parce que an y'o Ibrahim Boubacar kelen ye a y'o mobili ta k'a di diinamɔgɔw ma k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ k'a di artistes ma k'a di vidéomaniw ma k'a di comédiens ma Mali mobili n ka taa donc min bilalen don Mali tɔgɔ la a y'a kɛ i n'a fɔ a halala i n'a fɔ Boubacar ka kan ka taa nafolo tɔ donc ka taa n'o ye a tɔgɔ fɔ ten mais o ka tiɲɛ donc a y'o tila ten n ka taa donc jamana nafolo n ka taa plus de 7 milliards ou 8 milliards e tɛ se k'o ta n ka taa k'i sago kɛ il est important n y'a fɔ n ka taa mɔgɔ hakilila ko juguya don n ko le président qui sera jugé devant le peuple malien a bɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ye donc o mobili ko o baara ko donc il faut trouver la solution aujourd'hui pour que situation ka se ka gérer plus de 7 milliards n ka taa donc o de tunnen don mobili ko la il est important aussi o kɔnɔna na n'an y'a dayɛlɛ aujourd'hui comment tu peux comprendre ministère dɔw la i bɛ k'a ka charge de mission min nommé na ministère la jusqu'à présent mɔgɔ dɔw taara n'u ka mobili ye u ka so n ka taa mobili bɛ yen halisa hali bi donc nous demandons aux responsables de matériel des départements u ka point kɛ mobili min sanna mobili ninnu kɛra cogo di ministère de l'emploi yɛrɛ la basi kurakura jɔlen tun na basi kurakura a ma ye de ministère la n ka taa donc les chargés de mission et les conseils techniques de Ibrahim Boubacar Keïta olu ka mobili dɔw b'o bolo hali bi o ma récupéré en même temps mobili kuraw bɛ ɲinina ka san jamana bɛ se ka continuer nin cogoya la cogo et aussi an y'a ye coup d'état waati la état ye mobiliw mobili minɛ k'a di jeune mɔgɔw ma k'a fɔ k'u kan ka gérer o y'a kɛ cogo di donc o mobili min tunna état ka mobili min minɛna il faut qu'on puisse faire le point de ces véhicules caman ta bɛ forow la on envoie les gens pour chercher et de dénoncer nous demandons à l'état les domaines de l'état mobili min bɛɛ tunnen don o ka mobili numéro bɔ k'a di policiers ma n ka taa o ka mobili wari attraper présidence mobile ani état ka mobile ministère il est important n'an bɛ fɛ changement ka kɛ dɔw bɛ k'u gale wuli o kɔnɔ quoi oui ni donc dɔw yɛrɛ ye n ka taa mobile kura moteur bɔ n ka taa k'a don o ka kɔrɔlen na n y'o ye ministre dɔw ye o kɛ dans cette situation n'an bɛ fɛ jamana ka changer que chacun accepte le changement ce soit d'abord e bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ e yɛrɛ ye zon ye e ye kalabanci ye yɛlɛma bɛ se ka kɛ jamana na cogo di il est important au mobile ko in ka soutien tous ceux qui sont impliqués
service mobile be mao ma bolo ka so Ibrahim Boubacar Keita bora ya ka fanga ko mobile maganga ta frola malien be mobile cho après ngata donc mobile de tara mobile courant ngata de tara service la mobile courant be sa mobile kelen directeur kelen ka jo ngata couloir ko nana ka bâcher brala mobile kanga réformé à 5 ans ou be mobile réformé 2 ans kata ouais mo jamana si ay a bekera zoyi des fonctionnaires malhonnêtes des gens qui ne sont pas dignes de confiance. Et maintenant, il faut que vos responsabilités soient situées. J'invite le président Bandaou à s'assumer. J'invite le ministre des Domaines à faire sortir ces documents pour que Djamana Katsaka d'abord gueule à Kondara. Parce que nous, Djamana Tseka Yelema. Donc, le pays que nous rêvons, Angake Horoye, Anga Soko Kalege, Toye Barake Choma Anga Keti. Mais nous n'avons pas honte. On va apprécier, mais on y est donc on y est zonye, on y est calamanchi. Donc, on a fait changement quelque. On y est qu'à changer. Bon, ni bébé charia botobolé de fond, ni bébé qui serait de botobolé à fond. Ni charia comme bonnet, botobolé. Mais c'est que t'as mon métier. Ni wale du monde flâne ni architecte de Manakono. Parce que ni miake, non minana, onyangira. C'est-à-dire, on n'a pas besoin de la tête de la personne. Non, on a le côté de. Aye mrika na folo min dun akodi sara ne aka alna kana fin laban beta bien asrali songo dima wati kana ko kana mo kelena mo flala mo tabala wallahi foro ba fe mo be nyiwa ne ye fen fly malla mi en jigiti ko so inspection doka barakonna doye mobile doye berdem moteur boka fere na sitiki ma donc assez bari nye doye babako ya des ministres mobile courant me dira o ma parce que o bina ta ngata donc o lu wulila mobile kat courant me jolé no ngata donc bulbul ni o tara courant moteur boka do tala ka ballon boka do tala mais dans ministre courant me nana aduna ministre mobile ko na voyager là aya so ballon mai anana ka la voiture la garantie de la voiture c'est 1 an mi e mobile fait 75 millions aya wolé kana ako qu'est-ce qui se passe o tara ne mobile ako ministre mi mbora yi o de yengata a ballon ana moteur bo voici le Mali que nous avons. Alors nous amata invité bien avant déjà présent Katini Nakola nous togo. Alors donc ni président wele ka se keneka pour que anga se ka kuma Katini Nakola ko sebe parce que le gouvernement est donc ni si ka fodo que Katini Nakola donc la ka fo ambe kuma dama aki hakilanta fo ngata minute damani pour que anga se ka temene ko toy ngata donc hakilanta muye Katini Nakola ayabla da dumana fora ko na dauma amba fo falan sokoma amba an sokoma ambe fulla siaw yere ma kan nun togo fo ka fréquence 3 yere barakela bela jelen fo ka anga famaw fo ka fana mbaw fo bi togo ni ansele aw ma bi anga fanga nyama tunye kumakan do fo anyana ka fo u bina commission do sigi ka taga aéroport ka ta an kungo anga ta kuma nyogonya ko luka andu nye bala depuis kuma yere fora fo kana bla bila an wa demsen munu be ananga cukorobaw nanga musukorobaw benni so jara mais an sigira ka men an nyebe flella an kloma dalendo fente ka fo kana se anga demsen yere kunya isi wakati do la kube bokata consulat ni ambassade dalalala bi ni ya insira aw mayambi do rete kana fanga nyama nunu u ye hakilina nyama munuta parce que amba fo on les remercie d'abord fanga chaman temena an kulela ka fembeke u mason ka enflé mais bi nunu koni hal nu ma fenke folon le fait même que ka an la main qui dado anga kumala amba fuma tare ambu fo ame minyi na ufe o de ka fo u ka alaje wakati konona parce que ambe de kumbadla u ka alaje wakati konona wakati mi nu be se ka wuli ka se an may jona nyenyini ni sigi ka fo se ka ke ko ina chugomina yasa yelema kura be se ka don anga document ko nuna mais ani ma mi famia ko keleina aw bala ko akatilia Katini Nakatilia tandis que do bala ka fo
ko carte nina ko ka ko boala ida ko ka a jo carrément bon anya France ambassadeur fana yo yen fana bloquer kunu bon vraiment avec comme tendance fla da fana ko groupe ya tendance a bɛɛ ka ca mais bɛɛ hakilina ye kelen mais mɔgɔ ma min faamuya carte nina tɛ se ka bɔ a la a ka mɔgɔ dɔw b'a différence non u b'a fɔ anti carte nina 10 000 de don 10 000 kuma de don sinon état ye min investi carte nina la c'est beaucoup carte nina fana an bɛ tilen ka fɔ mɔgɔ ɲɛna surtout ne ka intervention caman bɛ yen n bɛ tilen ka fɔ mɔgɔ ɲɛna carte nina nafaba de b'a la an m'a fɔ an t'a fɛ mais bi degun dɔ b'an kan kɔfɛ an ka passeport sɔrɔli ani an ka contrat tiɲɛni an ka baara yɔrɔw la n'o bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ caman ye anw ma o de y'a to an nana k'an suli k'an majigi état ye u ka se ka fɛɛrɛ k'an ye cogo min na yɛlɛma bɛ se ka don an ka document sɔrɔ cogo la o de ye denmisɛnw dimi ka maakɔrɔw dimi n'u ko anti carte nina n'o tɛ u ka hakilina tɛ k'a fɔ ko carte nina man d'u ye i y'a faamuya a carte nina tɛ se ka goya anw ye cogo si la carte nina ka d'anw ye mais non seulement an ka document sɔrɔli de gɛlɛya la kosɛbɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ nin problème ye o don ta an tɛ carte nina an b'a fɛ dɛ an bɛ carte nina fɛ fan bɛɛ ayiwa n b'a fɛ ka min dɔn sisan waati dɔ kɛra n balimamuso dɔ tun bɛ yen k'u y'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ ka denw fana gosi a la tun bɛ palon na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa a ka kow ɲɛnabɔra wa nina sɔrɔla ka d'a ma wa a sera ka sigi a ka so kɔnɔ a denw dira a ma wa pour le comme i b'a dɔn Mali yɛrɛ solidarité jamana de don an bɛ yɔrɔ min na wagati na a bɛ ladonnibagaw bolo yanni solution ka sɔrɔ a ka dossier la an kɛlen ba a ladonnen don fɔlɔ an balimaw fɛ ni Ala sɔnna ma n b'a dɔn faama ninnu transition et puis cɛkɔrɔba in n kɔrɔkɛ y'a fɔ cogo min na nun togo cɛkɔrɔba in a hakili sigilen don a kunkolo b'a kan da la ayiwa a mana fɛn o fɛn ye ko min bɛ don malidenw degun na a b'a ka premier ministre interpeller yaasa baara ka kɛ ayiwa i ka kuma laban i b'a fɛ ka mun fɔ ka sara lase bɛɛ ma n ka kuma laban bi n bɛ an ka faama ɲɛmɔgɔw interpeller surtout premier ministre a y'a ka ministre saba in a ye u wele k'u ka commission sigi yaasa yɛlɛma bɛ se ka don an ka baara la donc an b'a ɲini premier ministre n'a ka ministre saba in fɛ intérieur administration territoriale ani malien de l'extérieur an ka sigi ka kuma parce que fɛn b'an bolo ka f'u ye yanni u bɛ se an ka mɔgɔw ma nous an b'o de fɛ u k'an wele an ka sigi ka kuma ni u tɛ se k'an wele u bɛ lasɔrɔ cogo min na n ka numéro bɛ yen an bɛ fɛn b'an bolo ladili b'an fɛ hakilina bɛ yen k'a f'u ye yaasa u bɛ se ka faamu sɔrɔ fɛn na yanni u ka taga n ka numéro ye orange ye 76 45 57 11 Malitel ye 65 74 43 00 ka foli lase an ka fanga ɲɛmɔgɔ ma ka foli lase nun togo yɛrɛ ma a jijalen bɛ baara in na cogo min na a bɛ fo k'a waleɲuman dɔn hali ni n kɔrɔkɛ don wala dusukolo bɛ non an b'a fo k'an ka faamaw fo ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo a y'aw hakili to an ka carte nina ko in na a n'an ka passeport ko in o de ka gɛlɛn kosɛbɛ an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum ayiwa président b'i fo nun togo i ka assistance n'o ye Samba Ba ye a ko actuelle directrice de l'INPS ko o tun ye a tɔgɔ Bube ka directrice de cabinet de Bube ka directrice de cabinet kɔrɔlen in dɛ o de ye INPS directrice ye Samba Ba y'o kunnafoni d'an ma an bɛ Samba Ba fo ayiwa bon minnu fana y'i ka foli kɛ neti sanfɛ an b'olu ka foli d'i ma i ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'i ka foliw ye n b'i fo k'i barikada effectivement o y'o fɔ Samba y'o fɔ o ye tiɲɛ ye mais le problème c'est que san'a ka kɛ n'o ye aussi a tun ye secrétaire général ye au niveau du ministère de l'économie donc a ye baara kɛ yen donc cadre ye cadre de ye donc n hakili la sɔn min b'ale la a tɛ se ka kɛ Bube sɔn ye quoi donc ala kana k'o ye ala kana kɛ Bube sɔn amina yarabi donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen donc k'a b'i fo kosɛbɛ Biram Jara Seyila donc an b'a fɔ ani fɛn DGP Gorobinɛw madame Jafo Fati Bengali an tɛ tila ka sɔrɔ n'an ka foli ma se Samba Ba k'a b'i fo Fane Ismaila Fane bɛɛ ko ko b'i fo Yefin Yefin k'a b'i fo ani farafinna lolo Cheikh na Hamala min bɛ o kɔrɔ kadɔ ka fasada ye awɔ Cheikh na Hamala ko bɛɛ lajɛlen b'i fo monsieur le maire Alkasum Mayiga commune 4 bɛɛ ko b'i fo donc n'i ye foli lase n ka taa donc bɛɛ lajɛlen ma n ka taa donc n bɛ Samba Ba yɛrɛ fo n ka taa min b'a mara yan ka Hayidara fo n'i ye Hayidara fo n ka taa ka Namusa
ka burama ngata njay fo ngata donc Fred la ka ami fo ka joli fo ngata ka Suleiman fo ngata donc no bebe Fred la Bamako aéroport la na ñew fo tonton Daman Traoré ambo fo bagadaji ka Moussa Keita ngata police koro ngata na be retraite la ko lu be la jele fo ka vie sama ke fo ka foli la c'est la carrément donc no yem balma muso ka Kulubali na ñew fo ko barkada mais nogoni Kassim fo ka Plaidou Kassim ndogoni aussi nga donc Mamadou Diadje Sako namba fama ko Sako fo ka Blay Koné fo ka Ba Moussa Diarra fo nanyo fo ngata donc ambe Paul fo ngata cabinet na ka nene fo nanyo foli la solo bela jele mangata nga foli bi la c'est aussi mbalma ke ngata donc wage ngata ko fo ka Adama Gakou fo ka Zoumana Sako fo mayambula na ba ngata ko fo ka Burama Traoré fo no ye Zara Nyemaye mayambula ngata ka nunda mbele fo ka Ali Samake usanogo fo ka Bakar Mariko fo ka Bachili fo ka Kulubali ngata donc be fo ngata sabale bugula ngata Issa et Maïga ngata donc ka Issa Samake fo ngata donc nani foli la c'est aussi club de soutien c'est ambo bela jene fo amanka USR mo che ane muso ngata ma o memba lame kadam na sarana ka c'est professeur ma ka c'est Haidra donc ko fo ko barka da ka Diadje fo nani Diadje fo ka nunda mbele fo nani fo ka ban la gare ngata ko sa na tume Bamako ka fo ka barka da ma o ma be ko fa ngata donc Fatmata Balde ka be fo ka be barka da nani foli la c'est ambe foli la c'est ngata PCFM maxima kana nyina ibalma muso nunu yere bela jele ko PCFM na mbolu fo ka barka da ka Keita doyen fo ngata ka Magan Koné fo ka Blaise Mohamed Silano yinga chokorbaye ka fari nyina gali ke ngata ka do ka ngata donc ala ka ke fari jaga boye no yinga conseil spécial ka Alou Samake fo ngata donc akla le rebe tara Turquie c'est ko c'est une tuma une donne avec la opération ke bi ko ba sama ka segina yi amina ta mai ngata donc amba fo fala je ka Mariam fo ngata donc bafanda so ko ka fo ngata na nyu fo ngata Isangare ko fo hamdalay ka vie fo ngata donc bugula yere fo ngata donc bugula na nyu fo masiri ngata donc ko fo ngata donc na nyu foli ka ambe Alpha ka kaba fo ajidan ngata donc no ye bagay ko ngata le tara village la ambe foli la se o bela jene maka bintu ka biso go fo na nyu bintu ka biso fo mba o ngata jele ngata donc mbo fo ngata donc banu magaji ko fo ni banu magaji fo ngata donc ka Sekou Banu Magaji Bernard Tapie wodon Sekou amba fo ka Moussa Sissoko fo wodon aka jeliba nani fo ka barkada ka Seydou Traoré fo fala je ngata donc sage femme ngata Safiatou Koné ngata donc amba fo fala je nani foli la se ngata donc foli bi la se madame Diallo ngata donc ala ka hinala sanata no ya mbaye ngata donc anaka demba ya bela jele ngata donc abi sokoni ko fo ka barkada madame Diallo ngata donc no be hamdala ko fo ngata donc nani foli la se ambe Rose fo no ye USR mawi ngata ka Pujugu fo ngata donc anti nyina aussi amba ngata donc no yene ka chéri ngata donc fait Mantala Babi ngata donc Sala Babi ngata donc o foko barkada Maimouna Touré ngata no yene ka chéri ka fo ngele min jada ngata muso sabanya wone bembolo Sala Babi ngata o babe ngata o bembolo ngata o yenga chéri donc Amadou Toumane Touré muso ngata donc no lobo o yenga chéri mu fokada Soumala Cissé muso ngata donc no ya assistant Traoré mbo foko barkada wule ngata si no ya encore muso baye ngata donc ko fo ngata donc ka madame Gambi Aminata Sangare fo ka Kayatou Gambi fo nanyo fo ngata donc militaire ni na aussi le taximan Samba Diakité ka Issa Tabo fo ka honorable manjine fo ka honorable nya dans sera fo ka foli la senga donc che ane muso hawasila ntinyina madame Doumbia ko buguri no UMCRD ya wanta donc ka olo fanga bi yoro me olo be ka buguri na ka mo fo ngata donc ka sala babi fo mawo ma ban la me antse ka ben fo anga groupe ne ngata deuxième pays la ngata ko fo ko barkada banu no bela jeli ngata donc ba foli bien kana nyina aussi ngata donc et mi terrain proposition qui ngata donc jusqu'à Dio ngata donc je le maire donc ka Amadou Yaro nu ngata bela jeli ngata cheni muso ngata ka Omar Diakité fo Dio mitla ka foli spécial meke anka muso ko ba do bi wuli depuis 5h du matin ko ka radio programme ka
o min bɛɛ b'an lamɛn Bafanta, Tanti Madame Maïga. Tanti Madame Maïga, partout Maïmouna Diallo na. yɔrɔ bɛɛ commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 commune 6 aw bɛɛ lajɛlen an tɛ se ka mɔgɔ kelen kelen ta mais an bɛ min fɔ a ye aussi ka taa n'anw filila an ye adamaden an bɛ ji de min ka taa dɔ kɔ I b'a dɔn bɛ yɛlɛ min na ni min y'a ka radio munumunu bon n'o ma se ka fréquence yɛrɛ capter ka ɲɛ ou bien a t'a dɔn fɛn min bɛ ka fɔ fɔlɔ donc u bɛ se ka radio bila tɔ ka téléphone ta k'i wele kumana aw tɛ kuma bi wa an bɛ kuma donc maintenant no anw filila ka taa donc an b'an ka whatsapp numéro d'o ma USR mɔgɔ ninnu ka taa whatsapp numéro filɛ ka taa a bɛ se ka anw sɔrɔ o whatsapp numéro la a b'a ta ka taa n'anw filila a b'a fɔ an ye anw filila nin ɲɛ donc numéro in ka taa 76 32 76 00 76 32 76 00 donc n'anw filila a b'an wele ka hakilinata de et puis a bɛ se ka numéro yɛrɛ n'an m'an sɔrɔ ka taa donc a bɛ se ka message bila whatsapp la donc an b'a ta ka taa an b'aw jaabi k'aw fo ka taa maliyɛn de l'extérieur mɔgɔw k'aw bɛɛ lajɛlen fo carte ni na ko kuma fɔla ka taa ala k'a nɔgɔya ka taa ala k'a bɛɛ sababu ɲuman kɛ rose ka donc depuis Paris ka taa bɛ baara min kɛ la merci à tout le monde ala ka juma wɛrɛ yira an na a bɛ an b'an ka sira mɔgɔw fo Musafa Jara n b'a fɔ Espagne an b'a fɔ Musafa ka Sisoko fo u bɛ labɛnw na u bɛna ni radio ɲɛmaa so bɛna kuma an bɛna u bɛna lisi ci u ma an mago bɛ fɛn min na n'u ye labɛnw sabatira n'ala sɔnna u se ko bɛna o kɛ min don an ka kuma an kana kuma ka taa fɛn damani bɛ yen donc an b'a ɲini ka taa donc maa o maa an ka taa baara kɛ émission in bɛ se ka rediffuser a bɛ se ka kɛ apport de k'anw dɛmɛ pour que émission ka rediffuser hali a bɛ se ka ta tuguni heure min mana o diya aw bɛ se k'a lamɛn heure min na a bɛ se ka rediffuser aw bɛna direction n'u na direction na dɔrɔn n'u na direction na a bɛ se ka direction mɔgɔw bɛ bɛn a la dɔrɔn a bɛ rediffuser u b'a fɔ an mago bɛ nin émission na a rediffusion ka kɛ quoi a bɛ sara o ye kelen ye filanan ye min ye an ko maa o maa bɛ fɛ radio in ka taa ɲɛ n'a bɛ fɛ a ka sɔrɔ encore yɔrɔ jan matériel min b'an jɛ ka taa an b'an dɛmɛ o la parce que radio ye bɛɛ de ta ye n y'o de fɔ ka taa mɔgɔw kan ka kelen faamuya radio k'a fɔ ka taa ko radio maa min ye radio dilan n'i y'a ye radio tɛ fonctionner Mali la parce que radio ka taa maa min b'a dilan a kunko bɛ e de da parce que n'i y'a ye ka taa hali fura feere ninnu caman bɛ passer radio in na fɛn wɛrɛ tɛ o courant kan ka sara location kan ka sara baarakɛlaw ka sara n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka taa mɔgɔ tɛ se c'est pour cela aussi taxes bɛ sara ça veut dire san kelen kɔnɔ tɛ paye 1,500,000 francs ka taa radio taxi kɔnɔna na n'i ye nin bɛɛ jateminɛ ka taa baara mɔgɔ kelen k'o kɛ donc an b'a ɲini o fɛ ka ɲini ka taa hali sini pour que maaw k'a faamuya k'a fɔ ka taa baara bɛ kɛla cogo min ka taa a dabɔra jamana ka se ka basigi ka taa dabɔra pour que kuma ka d'aw ma ka taa donc baara ka kɛ maintenant ni min bɛ fɛ ka publicité kɛ aussi c'est disponible c'est pour cela n y'a fɔ ko commerce mɔgɔw ka taa an na s'o ma pour que ka taa groupe ni kelen o ka se ka d'anw ma ka taa donc an ka baara kɛ n y'a kuma fɔ a ye ka taa donc hakili ka taa ko bɛ ka taa en bonne voie maintenant tɔ min bɛ ka taa an apprécier aw min denw ka taa donc ni société b'o bolo an ka musokɔrɔbaw donc ni min bɛ se ka anw dɛmɛ pour que a ma fɔ ko k'a di anw ma an k'a dun dɛ a ye n'a don radio la pour que n ka taa kuma in ka se ka kɛ donc pour que aw ka radio yɛrɛ dɛmɛ donc an b'aw fo k'aw barikada n'o tɛ ka don o don ka taa non émission ka ɲi dɛ non ça va ka taa non o tɛ se ka radio bouger dɛ min bɛ se ka radio bouger vous battez ka taa pour que ka radio dɛmɛ pour que radio ka bɔ gɛlɛya dɔw kɔnɔna na donc n'o kɛra a bɛ ɲɛ hali ka taa an bɛ min bɛɛ kɛra ka taa an b'a kɛra ka taa pour votre confort an yɛrɛ de bɛ wari bɔ anw kun ka forfait k'a la pour que a ka se k'a sɔrɔ anw de b'an déplacer ka na dɔw yɛrɛ ka taa donc moto fiɲɛ bɛ yen k'o fa donc tout ça la ka taa donc c'est de trouver la solution technicien yɛrɛ ka taa donc moto dira ma siɲɛ fila mɔgɔ y'a baara kɛ ka taa donc a tɔgɔ fɛ la n'i ye moto yɛrɛ d'ale ma a ye moto haramu ka taa yɛrɛ daminɛ hali a b'o yɛrɛ ko la tout ça ka taa dabɔra de pour que a ka se ka confort sɔrɔ a kɔnɔna na donc an b'aw fo k'aw barikada k'a fɔ aw ye la radio c'est pour tout le monde et nous travaillons pour tout le monde que Dieu bénisse le Mali et que Dieu protège. Donc شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nous doit annuler de fois, mon imam va faire fana émission, il va faire qu'à passer souffler de faire. Il va faire qu'à passer wati mina. Il va se qu'à la radio nyemo ya sola. Ni direction mogo avec moi ou RD ma, il se qu'à passer à rediriger. Parce que chamba for émission indiana toka sega. Bon, si on a courant de do. Programme de début. On a for c'est la énergie ni kalo sara. Taka sekinta la de. Ubunu ka tigeni di ma dɔrɔn i bɛ taa sa ni ma sɔrɔ u bɛ tasuma bɔsi la bon radio dun bɛ marché ni tasuma de ni tasuma tɛ a tɛ se ka marché donc a ka di tuma bɛɛ an tulo la o fana ka d'an ye o b'a yira k'a fɔ an bɛ baara min na an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan nka n'aw fana b'an dɛmɛ
c'est-à-dire k'a fɔ n y'a lamɛn o don mais i bɛ se k'a fɔ ko ka nin heure la ka passer pour que maa caman k'a mɛn faamuyali ka sɔrɔ adamadenya taabolo la ladiriya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'i bilala baaraw ɲɛma i kan ka ladiriya kɛ i n'a fɔ n tun k'a fɔ cogo min na donc pour que mɔgɔ wɛrɛw fana k'a mɛn e fana bɛ se ka plaisir ni kɛ dɔrɔn ka na direction na bon moi je voudrais que aw ka nin fɛn in diviser i bɛ heure fɔ direction na dɔrɔn i b'a sara u b'a programmer problème foyi t'a la u b'a passer c'est comme i y'an dɛmɛ fana quoi donc c'est ça c'est o fana ye dɛmɛ dɔ ye quoi voilà merci ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ lajɛlen ala ka radio in ala ka barika don a la ala k'a sankɔrɔta ɲɛmaa an bɛ dugawu kɛ halisa ala k'a ɲɛmɛ a la ala k'a ɲɛmɛ a la ala k'a mɛn k'a kɛ ala an bɛ bɛɛ lajɛlen fo jamana in ala k'a basigi ala ka hɛrɛ sabati an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ fana ala k'a lakana balawu jugu min b'an da la ni fiɲɛ bana jugu min b'an kunna ala k'a bɛɛ tɛmɛ hɛrɛ la assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh shukran